Shirifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o fɔ kari o kari surafana to mana don an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛbele min kan bi su na an bɛ Ala fo vraiment an ye maaba 4 sɔrɔ nin kɛnɛbele min kan maa dogolen tɛ jamana nin kɔnɔ maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Ye Samake n'i ko Ye Samake président d'honneur parti PACP monsieur Samake vraiment i ni ce folikan jumɛn bolo k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Shirifula filɛbaga cɛ n'a muso n bɛ foli daminɛ aw yɛrɛ de la aw mun ye Shirifula baarakɛlaw ye ani aw lamɛnjɛkulu n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Ayidara a bɛ taamasen fɛ Ala ka sosenko ɲuman d'a ma n barokɛɲɔgɔn mun bɛ yan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san kura hɛrɛ Ala k'o caya Ala ka Maliba in Ala k'a basigi Ala ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw ma malidenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ don o don n'an selila an ka dugawu kɛ ko Ala ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw ma Ala ka jamana in bɔsi aw san bɛɛ san bɛɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen maa filanan o ye Amadu Goyita ye parti Yele Kura parti Yele Malikura voilà donc monsieur Goyita folikan jumɛn bolo k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Merci beaucoup k'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn k'aw ka direction fo personnel bɛɛ aw ka promoteur Ousmane Cheikh Serif Marane Haidara k'a fo ka wale ɲuman dɔn n ko débatteur bɛɛ fo k'a fɔ fana an bɛ san kura la Ala ka 2023 k'an ka sa ye maliyɛn hami ye basigi ye Ala ka 2023 kɛ basigi sa ye maliyɛn hami ye bɛn Ala ka 2023 kɛ bɛn san ye maliyɛn hami ye dunkafa ye Ala ka 2023 dunkafa nɔgɔya maliyɛnw ma Ala ka to fana an bɛna kuma min fɔ kuma ɲuman ka bɔ a da parce que an sigilen bɛ Maliko la an sigilen bɛ fasoko de la merveille le meilleur k'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn. Merci beaucoup maa sabanan o ye Samba Kulubali ye président du parti NEMA nouvelle version monsieur le président Inichou folikan jumɛn bolo k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Merci Bokele n bɛ aw fo aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn nin baara in na kari o kari ni waati kelen na ka fasodenw wele ka na kuma faso kuma kan ka tila ka foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka se Shirifula TV baarakɛlaw bɛɛ ka taa directeur général la ka jigin fo gardien minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ fo ka télé yɛrɛ a tigi mɔgɔ min ye hakilina nin sɔrɔ ka Shirifula TV k'a bila sen kan n'o ye Aseyid Cherif Ousmane Marane Haidara ye k'a fɔ kabini Faransi ani Ansar bɛɛ ka foli se maliyɛnw bɛɛ ma minnu bɛ plateau sanfɛ n ka foli bɛ u bɛɛ ye ka dugawu kɛ Mali ye san min tɛmɛna gɛlɛya minnu kɛra o kɔnɔ 2023 la Ala ka bɛn nɔgɔya Ala ka maliyɛnw Ala ka bɛn sabati merci beaucoup. Maintenant o ye docteur Ahmed Soye ancien ministre monsieur le ministre Inichou folikan jumɛn bolo k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Ne ɲɛna n dɔgɔninw y'a bɛɛ fɔ ka ban donc ne ta ye dɔrɔn ka Ala deli a ka se ka jamana nin basigi an bɛna an ye san kura min daminɛ a fɔra cogo min na maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya min bɛ yen an k'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'a gɛlɛya nɔgɔya inchallah an bɛ profiter fana ka Cherif Ousmane Haidara fo. Merci beaucoup Boubacar Traoré Enfré donc folikan b'i bolo k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ jamana kunkan ko kibaruya la k'a sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la donc an bɛ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye an bɛ min d'a kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna kuma fɛn min kan d'abord u b'a fɔ bamanankan na ko alimami ni wulu mana ja cogo o cogo a tɛ don n'a fɛ misiri kɔnɔ donc o la bi an bɛna kuma fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2022 o kuncɛra sisan nɔ an ka jamana a tun bɛ lahala min na an bɛ maaw hakili lajigin o la dɔɔni n'o tɛmɛra ka bɔ yen nɔ san 2023 min daminɛlen filɛ nin baara minnu kan ka kɛ an kan ka ɲɛsin fɛn minnu ma min b'a to jamana bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na donc an da bɛna don olu fɛnbaw de la bi su in na. D'accord sanni o cɛ an b'a daminɛ ni Ye Samake président maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ k'i lajɛ parce que sabula dakuru ɲɛ kelen parce que an b'a dɔn i tun se ka na tant que ni ne b'i ɲininka o la a fɔra waati dɔ la ko ko Ye Samake 1 million 1 malien 18 ans donc yala a bɛ bolo juma kan sisan. Bokele dakuruya kelen ka dɔgɔ a la je sais que kuma in a fɔra hakilina dɔ de kan mais n tɛna segin o kan bi mais n bɛ hakililatigɛ min di mɔgɔw ma programme de gouvernance tɛ
nin ye dɛmɛsen dɔ de ye walasa ka hakilinaw yɛlɛma k'a fɔ ko mansa Musa kɔ k'olu tɛ sɛgɛbagatɔ ye ko Mali ta tɛ sɛgɛ ye Ala ye se min kɛ anw ye anw bɛ se ka jaga bɔ ka di an dɛmɛbaga caman ma mais a donnen bɛ anw kun na ka anw hakilina minɛ k'o don jɔnya juru la k'a bila anw hakili la k'anw ye sɛgɛbagatɔ ye wa anw yɛrɛ fana b'an sɛgɛbagatɔ yala o de kama n ko n bɛ nin hakilina in ta ka ɲɛsin malidenw ma wa sigasi fana t'a la ni ne kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ma se k'a kɛ n bɛ walan sɛmɛ parce que fo mɔgɔw k'o dɔn ka mɔgɔw nɛgɛ ka don da fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ tuguni malidenw tɛ sɔn o ma a tɛ n bali ka dɔgɔtɔrɔsobaw jɔ a tɛ n bali ka sirabaw dilan a tɛ n bali ka kɛlɛkɛminɛn kuraw technologie mun bɛ yen bi technologie de pointe di an ka sɔrɔsiw ma a to an bolo k'o kɛ a t'an bali ka kɛnɛya sabati jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a t'an bali ka sɛnɛkɛminɛn cari jamana in fan bɛɛ kɔnɔ nka nin 1 million 1 malien majeur taabolo de don a bɛna yɛlɛma don Mali taabolo la parce que d'abord condition dɔw sirilen b'a la n tɛ se k'o bɛɛ fɔ bi parce que Musa Mara sigilen bɛ kan lamɛn n'i ye nin fɔ dɔrɔn a b'o ta k'o kata i n'a fɔ Musa Sinko président de parti caman sigilen bɛ kan lamɛn donc ni ye a gundow bɛɛ fɔ a tɛna kɛ yeka projet ye tugun mais sigasi t'a la n b'o hakilatigɛ di e ma ani an lamɛnjɛkulu bɛɛ ma fɛn bɛ yen min ka bon n'o ye nka miliyɔn kelen bɛ mɔgɔ min ɲɛ san o san yali o bɛ taa bɔnmu siri i yɛrɛ la wa n'i y'a ye mɔgɔ caman bɛ don da dɔ fɛ jigilatigɛ de don donc il y a un aspect sécuritaire a miliyɔn kelen tɛ di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ i ma compte bancaire dayɛlɛ il y a un aspect bancarisation donc fɛn caman b'a kɔnɔ d'accord ka maliyɛnw hakili tigɛ sigasi t'a la ni n dɛsɛra k'a kɛ o kɔrɔ ye ko n ye kumakan sɔsɔ n bɛ jamana ɲɛmɔgɔya walan sɛbɛn. Ah d'accord ne kuma ɲin'a de k'a fɔ ko n kun t'a dɔn ko n'i kun k'a fɔ ko n'i kɛra président k'i bɛ na nin kɛ n ma ɲin'a sisan o la sanni ka kɛ président i bɛ na nin di quoi. Ah e tun sigilen bɛ i ka miliyɔn kelen makɔnɔ ni émission banna ka non ni jamana ɲɛmɔgɔya de don mɔgɔ tɛ mɔgɔ san malidenw se min bɛ jamana in ye Ala ye Mali sɔn mais an dɛsɛra fɛn kelen jumɛn na o ye ɲɛmɔgɔya ye anw da kan tɛ sɛgɛ ye an da kan tɛ yurugu ye an da kan tɛ kɔngɔ ye Mali kan y'o de fɔ anw kan ka jaga bɔ ka di an dɛmɛbaga caman ma mɔgɔ caman bɛ ka anw dɛmɛ bi mɔgɔ caman bɛ ka Mali sɔn bi Ala ye dɛmɛ min kɛ Mali anw kan ka jaga bɔ ka d'olu ma mais Ala ni ɲɛmɔgɔntanya Ala ni hakilina kɔrɔya an dɛsɛra k'an ka dugukolo sanfɛ sɔrɔ ani dugukolo duguma sɔrɔ an dɛsɛra k'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛ ye k'o kɛ nɛɛma ye ka di malidenw ma. D'accord donc sisan an bɛna sigi an ka ɲininkali kan an bɔra 2022 la donc président d'honneur parti PSP e ka hakilina mu 2022 mulu ɲɛna mun man ɲɛ. A kuma ka bon. Dakurunya wala bɛ se ka dama damani fɔ. An bɛ waati min kɔnɔ démocratie kunkarlen an b'o waati de kɔnɔ Mali tɛ démocratie kɔnɔ tugun dankarila démocratie la maliyɛnw ye an ka foroba fanga kalifa mɔgɔ mun na olu dɛsɛra ka maliyɛnw lawasa u nana kɛ yɛrɛsagokɛ ye ka dɛsɛ ka maliyɛnw hakilina sabati maliyɛnw wulila ka laɲiniw kɛ u nana labani ka kɛ warabilenw ni gɔnjigiba ka ko ye warabilen fila u taara bananku sɔrɔ u kɛlɛla bananku nɔfɛ a tilacogo u bolila ka taa di gɔnjigiba ma ko k'a tila gɔnjigiba ye bananku kari dɔ jɛnna ni dɔ ye min jɛnna a y'o ɲimi walasa ni dɔ in ka kaɲa o fana jɛnna tuguni donc a y'a ma kari fo ka taa bananku ban ɲimi na donc o kɛra politique mɔgɔw dɛsɛra ka bɛn ko la sɔrɔsiw nana ko kun cɛ ko nankaro jɛ n'i y'o nɔngɔn gɛlɛnnen ko kotigiya ko b'a kɔnɔ donc a kotigiya bɛ sɔrɔsiw bolo bi an bɛ sɔrɔsi fanga de kɔnɔ o sɔrɔsi fanga in kɔnɔ 2022 kɔnɔ gɛlɛya caman nana jamana in kɔnɔ o dɔw tun ye jamana wɛrɛw ka gɛlɛyaw laɲininen ka s'an ma i n'a fɔ sanction nka n'i y'a jateminɛ ɲɛtaga dɔw kɛra
politique sira kan yɛlɛma sira kan nka hakilima bɛɛ b'a dɔn a ko transition yɛrɛ dabɔra mun kama a kun cɛli transition jugu fɔlɔ ye mun ye a kuntagala donc kana an b'a fɔ plus ça dure plus c'est dur transition n'a kuntagala jɛnyana dɔrɔn a bi gɛlɛya an bɛ ka gɛlɛya caman ye ka taa fɛ tant que a bi jɛnya o gɛlɛyaw bɛ na o kɔrɔ ye mun ye fo sɔrɔsiw k'a dɔn ko fanga in f'a ka segin bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ f'a ka kɛ ordre constitutionnel ye jamanadenw k'u sagona mɔgɔ ta ka bila jamana kɔnɔ pour que jamana in ka se ka hɛrɛ amorcer dun ka f'a ka se ka sabati Mali kɔnɔ kɛnɛya ka se ka sabati jamana in kɔnɔ f'a ka kɛ foroba fanga ye f'a ka kɛ jama sago ye an k'a bɔ jɛkulu dɔ sago la jɛkulu si sago tɛ se ka jamana dɔ bɔ nɔgɔ la. D'accord. Ok, Boubacar, donc an bɛ se ka na fan fɛ o la an bɛna président Amadu Goyita fan fɛ mais ɲininkali dɔ bɛ ne fɛ o yɔrɔ la parce que waati dɔ la a ka cadre b'an ye k'a fɔ ko pour la transition tile fila nana ye ko la constitution donc an b'a fɛ mun hakilina fila nin o nana cogo di. Bon, il faut qu'il waleɲuman dɔn ka n ka parti ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka cadre ɲɛmɔgɔw bɛɛ fana fo i y'a fɔ cogo min na le 26 juillet 2021 parti caman ɲɛmɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ se ka transition dɛmɛ cogo jumɛn pour que transition layidu minnu taara a kun ka se ka cɛ ka bɛn o layidu ma. On l'a dit cadre sigi n'a fɔ cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie. On a baara ko cadre kɔnɔna na pour accompagner parce que an y'a fɔ an bɛ Mali la jamanaba dɔ mun na layiduw mana ta engagement mana ta u kan ka respecter donc an ka laɲini kun kɛra o ye k'an bɛ transition accompagner parce que anw fɛ transition juguman kan ka y'a la parce que transition ye mun ye jamanadenw ka fanga ma fanga di maa si ma ma danaya da maa si ka kana je crois que i ye da donna kuma la an yɛrɛ ka sariya sunba n'o y'an ka constitution ye de 92 article 121 ko tout coup d'état est un crime imprescriptible donc mais kojugu da ye kɛbali ye n'a kɛra dɔrɔn an b'a lajɛ an b'an dilan ɲɔgɔn fɛ cogo min na donc o ma se ka sabati o de sen fɛ an kɛla ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni caman kun b'a la ye wa caman bɔra mais minnu tora a kɔnɔ an nana k'a fɔ an bɛ jateminɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka objectif kuraw déterminer maintenant o de y'a kɛ cadre des partis et regroupement des partis pour le retour à l'ordre constitutionnel o de na n'u ye le retour à l'ordre constitutionnel o de b'a to transition kun bɛ cɛ jamanadenw mana danaya da mɔgɔ min kan président min kan parce que retour à l'ordre constitutionnel fana a gulonnen tɛ élection tɔw la a gulonnen bɛ élection kelen min na o ye président sigi élection ye donc an bɛ dɛmɛ kɛ ka t'o la maintenant sisan 2022 voilà bon 2022 a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali ma a kɛra san gɛlɛma ye Mali ma bi ye le 8 janvier i ma fili 9 janvier de sanction taara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a sanction an ye kalo 6 fo kalo 7 parce que a wulila mois de juillet kɔnɔna na a nana ni gɛlɛya caman ye an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ta sanfɛ jago ta fan fɛ bref diplomatie fan fɛ a ye gɛlɛya caman kɛ 2022 kelen kɔnɔna na tuguni sanction talen kɔfɛ tile damadɔni Ukraine guerre nana o nana ni crise ye diɲɛ bɛɛ fana kɔnɔ o y'a sɔrɔ an ka gɛlɛya daminɛ le 9 janvier quelques jours après o fana nana ka dɔ fara gɛlɛya kan tuguni 2022 fana kɔnɔna na tuguni an n'an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'o ye Faransi ye Barkhane n'o ye Takuba ye an n'olu fana ma se ka bɛn olu ka départ annoncera 2022 kɔnɔ 2022 kelen kɔnɔna na tuguni an ka Faransi ambassadeur min tun bɛ yan a ɲin'o fana fɛ o ka taa 2022 fana kɔnɔna na Ivoiriyɛnw ka sɔrɔsiw olu kun minɛna donc 2023 bɛ nalen sisan nɔ an b'a ɲini Ala fɛ o daminɛ cogo o ɲɛna parce que an bɛ foli lase an ka jamanakuntigi ma fɔlɔ n'o ye président Assimi ye ka foli lase Ivoire jamanakuntigi fana ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye gɛlɛya min nana o sera k'a kɛ hakili kɔnɔna na o sera k'a kɛ basigi kɔnɔna na k'a dɔn k'an ka jamana fila de kelen ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ se ka na ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an sigira ka kuma an bɛɛ bɛn donc o gɛlɛya minnu nana a ka kan défiw la parce que sanction min nana i ye ko o tara ka ɲɛsin an ka jamana ma n bɛ min fɔ dɔrɔn maa si t'a ɲini ka jamana ka sanctionner nka ne mɔgɔ fana donna jɛkulu la parce que an bɛ jɛkulu min na n'o ye CEDEAO ye coup d'état kɛlen le 18 août n'i ye CNSP ka déclaration fɔlɔ mɛn
ou que traités internationaux k'a fɔ k'an b'a bɛɛ respecter et les traités sont supranationaux o jɛkulu de ko n'a b'a kɔnɔ sariya dɔw bɛ yen nɔ an kan k'o sariyaw respecter fanga foyi man kan ka taa n'a ma taa ni sariyaw ye n'a ma taa ni kalata ye ni fanga ta min sɔrɔl'o la kuma ɲɔgɔnya bɛ kɛ bɛnkan bɛ k'o kɔnɔna na n'o bɛnkan sabatira tant mieux mais n'o ma sabati fana an b'a dɔn k'a fɔ anw bɛɛ de jɛra n'a ye ka décision ta ka ratifier an ka assemblée nationale fɛ donc o de nana ni gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ a fɔra an ye kuma dɔ la a ye gɛlɛya ko a ye gɛlɛya ko i bɛ gɛlɛya ko i si tɛ gɛlɛya min na mais n'i b'a dɔn gɛlɛya min nalen parce que an kun y'a ɲini depuis an ka don nin kɔnɔna na k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ye assise kɛ kuma min na k'a fɔ n'an bɛ taa assise la ka sigi ka kuma o tɛ problème ye mais assise tali an ka chronogramme bɔ a la assise tali an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maliyɛnw k'u sigi ka kuma n'an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka délai respecter maliyɛnw bɛɛ ka kuma ni maliyɛnw bɛɛ kuma na k'a fɔ an kun ye layidu di an ye baara kɛ mais a baara ma se k'a to an ka se k'a respecter an b'a ɲini an jɛɲɔgɔnw fɛ u k'a faamuya ko maliden bɛɛ de jɛra a kan nin waatinin ka fara a kan n'o tun kɛra peut-être solution tɛ bɛn donc o nana ni gɛlɛya ye insécurité fana dɔ kɛra sɔrɔsiw se k'o kɛ mais hali bi mali yɔrɔ caman bɛ yen parce que 2022 la attaque kɛra bamakɔ kati 2022 la a kɛra yɔrɔ caman mais baara caman bɛ ka kɛ an b'a ɲini ala fɛ 2023 ka kɛ tare maliyɛnw ma. D'accord. Boubacar o ye docteur fɛn o ye Amadu Goyita kun ye sisan an bɛna président Samba Kulubali fan fɛ président e fana ka parti ye sisan an b'a dɔn ko u b'a fɔ cogo di ko lagare don i y'a faamu mais sisan e yɛrɛ fɛ a ka parti a ye se ka mun don fɔ 2022 mun tɛmɛna. Bokele n bɛ segin k'aw fo ka n ka parti militant bɛɛ fo ani bureau national n bɛ plateau in kan parti militant bɛɛ b'a kalama 2022 an bɛ se k'a fɔ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔ mais an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya an b'o fana jate a kɔnɔ kosɛbɛ comme u y'a fɔ cogo min depuis le 9 janvier an y'a ye k'a fɔ embargo kɛra an ka jamana kan embargo kɛlen président de la transition a ye appel bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma appel à mobilisation le 14 janvier pour que jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye ka se gɛlɛya min bɛ sira la ka na ka se k'i jɔ ka kunbɛn donc o kɛra fɛn ye jama min bɔra a bonyana maliyɛnw hakili ma donc o kɛra ne bolo o kɛra réussite fɔlɔ dɔ ye an ka gɛlɛya kunbɛn na a filanan an bɛ se ka min fɔ parce que n'i kun ye mali jateminɛ accord min kun bɛ ani faransi cɛ an seko kun tɛ a caman na donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que ka se k'ale accord ni k'ale ka dansigi kɛ ale la parce que ni i bɛ baara la décision t'i bolo fo min ka di kɔkanmɔgɔ ye i b'o de kɛ bon ça o ka gɛlɛn an ka jamana ma o kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ o kɔfɛ de sisan an y'a ye k'a fɔ équipement commencera ka sɔrɔ k'a di an ka sɔrɔdasiw ma donc o kɛra fɛn ye fɛn min fɔlɔ fɛ n'i kun ye sɔrɔdasikɛ ye a hinɛ kun bɛ don i la parce que i kun b'a ye hali marifa a ɲuman a kun tɛ sɔrɔ a bolo mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ an ka autorités fo sabula sɔrɔdasiw minɛn caman de sɔrɔla ka d'u ma pour que ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se k'u sigi o de y'a to u fariɲara yɔrɔ bɛ yɔrɔ la fɔlɔ fɛ dugu ani kanw olu de kun bɛ attaquer nka an b'a ye k'a fɔ 2022 bɛ ban yɔrɔ min i bɛ se ka attaque ciblé de yɔrɔ dɔw la mais i tɛna ye k'a fɔ kan attaquera duguw fana attaquera et puis an ka sɔrɔdasiw kun bɛ yɛrɛɲini de kɛ fɔlɔ fɛ mais sisan juguw de bɛ k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ k'u yɔrɔ dɔn ka tila ka donc ni min kan ka silatunu k'o silatunu an bɛ se ka min fɔ 2022 la hakili la minnu tɛmɛna u y'a fɔ n'o ye Ivoire sɔrɔdasiw ye 49 minnu nana Mali kɔnɔ an bɛ président de la transition fo o la sabula a ye justice to o k'a ka baara kɛ ça c'est très important parce que pouvoir ninnu tɛ kelen ye donc justice kelen k'a ka baara kɛ se min bɛ ale yɛrɛ a sɔrɔla k'o kɛ mais an tɛ se ka bɔ o kuma la fo ka maliyɛnw bɛɛ fo parce que Mali ni Côte d'Ivoire jamana kelen de don Ivoiriyɛnw kun jɔrɔlen don i n'a fɔ maliyɛnw kun jɔrɔlen don bɛɛ kun bɛ fɛ a ko in ka se ka kuncɛ hɛrɛ la k'an ka leader religieux fo olu y'u seko kɛ ka taa le Chérif de Nioro fo ka na Chérif Ousmane Marani Aïdara la an y'a ye k'a fɔ Ivoiriyɛnw ka délégation ba dɔ bɔra fo Côte d'Ivoire ka na pour que intervention ka se ka kɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw sigira pour que k'a lajɛ baara in bɛ ɲɛ cogo min nka o y'a sɔrɔ dossier kun bɛ justice bolo déjà il fallait que justice ka se ka tila an bɛ se ka min lajɛ o de ye an ka premier ministre Ablaye Mayiga a ye discours dɔ kɛ
a discours ni hakili la an kɔni y'a apprécié parce que 2022 ye exception ye pour que Mali kun tɛ min kɛ kunu jamana wɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye Mali de a baara nin ma nɔgɔn dɛ a ka kunna o de y'a to maliyɛnw bɛɛ y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que gɛlɛya fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ ka se k'a kun an bɛ se ka min noter o de avant projet de la constitution komi o ko bɛ sen na an bɔra avant na sisan an bɛ projet la hali ni k'a sɔrɔ hakilinaw tɛ kelen ye dɔɔni maliyɛnw bolo an bɛ se k'o fana kɛ réussite ye parce que tentative de don o cas n'a réussira donc hakili la a tɔgɔ duman jamana kɔnɔdenw b'a sɔrɔ président yɛrɛ fana b'a sɔrɔ donc président ka esprit d'écoute kɛ ka jamana kɔnɔdenw lamɛn a ko a kun ka se ka cɛ hɛrɛ la non bɔ kelen ma tila dɔɔni n'an ye jateminɛ kɛ an bɛna ye k'a fɔ ko chronogramme fana bɔra 2022 la n'o ye élection taasira ye chronogramme nin hali n'an m'a dɔn a ka girin an b'a ɲini u fɛ a ka se ka respecter parce que ni ɲɛmɔgɔ ye décision min ta a décision a mana giriya cogo cogo en tout cas fo mɔgɔw k'a ye k'a fɔ dɛsɛ de bɛ yen n'o tɛ a kan ka se ka kɛ an sigilen bɛ k'a kɔnɔ pour que ka se ka exécution kɛ peut-être que n bɛ se ka jɔ parce que tile 365 kuma o tɛ se k'a fɔ minute dama dama kɔnɔ. D'accord, an bɛna turu kɛ. Merci beaucoup. An bɛna docteur an bɛ so fan fɛ. Président ne b'a fɛ ka ɲininkali kelen kɛ parce que ne kelen tɛ dɛ bɛɛ dun. O b'a fɔ ko bon k'a y'a sɛbɛn ko ancien ministre mais pourtant a tun bɛ parti dɔ ɲɛmɔgɔ de kɔnɔ donc ɲininkali kɛ parti bɛ bolo jumɛn de kan bi. Bon, nci ne ɲɛna an nakun ye komi i dɔn ka tila sa n'i ye question posé n'i ma se k'i jaabi ne ɲɛna an nakun kun ye ko mun kɛra san 2022 mun kɛra ani san min dar'o kan n'an b'o san kɔnɔ an bɛ se ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan cogo min na ne m'a dɔn ko an bɛ na ko wɛrɛ la n'o tɛ bon n bɛ tila ka jaraki min fana b'i kan anw fɛ yan n'i ye mɔgɔw dalajɛ i bɛ kɔrɔ ɲini fɔlɔ i bɛ kuma d'o ma i y'a mɛn donc mais komi n dɔgɔnin minnu bɛ yan hakilimaw don olu y'a bɛɛ fɔ ka ban donc ne tɛna foyi fara kan parce que ne t'a fɛ ka sigi mɔgɔw ka kuma kan min fɔra ka ban Koyita y'a fɔ ka ɲɛ ye y'a fɔ ka ɲɛ n dɔgɔkɛ min bɛ fɛn numanbolo fɛ o fana y'a fɔ ka ban donc ne tɛna sigi o kan fɔlɔ ne bɛna n ta kɛ ka miiri an bɛ se ka an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka bɔ o kɔnɔ cogo min na bon parti ko ne m'a dɔn bon ni an kɔni an kun y'a ɲini Ala ma hinɛna Sumayila Sise la a bilalen a taara Dakar ani ne ye ɲɔgɔn ye an kumana kosɛbɛ a ko n'i y'a ye fanga yɛrɛ tɛ Mali partiw la ko parce que parti ka ca cogo bɛɛ la an caronnen don ko n'an kɔni b'a fɛ ka yɛlɛma kɛ il faut k'an ka fara ɲɔgɔn kan a ko sira fɛ a ka d'ale ye ale ni ne fɔlɔ k'a daminɛ ne ka na IRD la bon ni Sumayila farala a kan ka taa Togo mais an b'o la dɔrɔn Ala ma hinɛna la ATT fana banna an nana an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan après a continuera a taara Togo ka bɔ yen ka taa Niger k'a bɛ test kɛ ka bɔ Niger ka taa Côte d'Ivoire ko a kɛra positif ye donc Ala ye Sumayila ka kalifa minɛ la Ala m'a dayɔrɔ suma ne kun ye layidu ta ne nalen ka na foli la Sumayila banni a ka parti mɔgɔ dɔw nana ka na ko Sumayila y'a fɔ an ye ko layidu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko yala i bɛ se k'a timɛ wa n ko n y'a mɛn n ko a ye kalo damadɔni di yan parce que ni Sumayila kun bɛnna ko avril an bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma a kan donc n nalen avril n ko ma n ko bon ne ye miiri n bɛna n dɔyɔrɔ kɛ donc sariya la parti min kun b'anw bolo komi an de kun bɛna fara o kan an kun b'o parti ci an ye congrès extraordinaire kɛ ka parti ci an bɛnna ko bɛɛ kan basi foyi kun t'a la mais entre temps de ne nana ye sa kɛlɛ bɛna wuli ni yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ne ye n dɔ fɔlɔ n ko n b'a lajɛ o y'a sɔrɔ u bɛ fɛn na ko ayi m'a signé fɔlɔ i bɛna kɛ vice président ye a fɛ ne ko an k'a ɲɛɲini fɔlɔ ne bɛna proposition dɔw k'a ye n'aw bɛnn'o ma n'o bɛnn'a ma an bɛ se ka fɛ ne ko bon n'i y'a ye nin bɛɛ ye mun ye nin bɛɛ ye présidentielle kɛlɛ de ye Mali kɔnɔ bɛɛ de ko e ye numéro 1 ye
a bɛ fɔ ma langage binaire informatique la 0 ou 1 n'i tɛ 1 ye i ye 0 ye ne ko n ko o tɛ se ka a tɛ bɛn donc n'a de don an ka mɔgɔ dɔ ɲini min n'a si kɔrɔbayalen don n'a ye place sɔrɔ o ka se ka kɛ candidat ye yanni an ka se k'an hakiliw fara ɲɔgɔn kan ne tun ye Yunusi de proposé Ala ma hinɛ a la ne y'a ye o kumaw tɛ na bɛn mɔgɔw bɛ ta ka pɛrɛn na ne fana ko n ko o tuma ne bɛ n sen bɔ a la ne bɛna de ka na dɔ fara parti kan ne tɛna ka na fɔ ko ne bɛ don kan dɔ fɛ ka taa dɔ kɛlɛ donc ne ye n sen bɔ a la n'i ye ɲininka o parti ko ye min ye o de don. ok vraiment président nin diyara an ye i b'a ye Boubacar ni kuma ma fɛnkɛ mɔgɔ si la donc bi fɛn o fɛn tulo b'an na o bɛɛ lafiyara o bɛɛ faamuyali sɔrɔ sisan 2022 la puis i ye kuma dɔ fɔ i ko bɔn ko kɔrɔya n b'a dɔn n b'o yɔrɔ dɔ faamu ko n kan ka commencer e la fɔlɔ i y'a faamu mais c'est pas grave de toute façon a ma latourner donc kuma laban bɛna di e ma i y'a faamu voilà donc an bɛ n bolo fila da ko i ye n'o tɛmɛna sisan bon 2022 président comme i yɛrɛ y'a yi to mais bɛ se ka mun de fɔ 2022 mun tɛmɛna. Ni min f'i ye vraiment n dɔgɔ ninnu mɔgɔ hakiliman don ne y'a ye ne yɛrɛ i y'a dɔn ne b'a f'i ye kuma bɛɛ n ko ni i ye ne invité ne b'a lajɛ i bɛ mɔgɔ mun invité effectivement kuma caman b'a f'i ye n tɛ na bon n'i ye Yaya Semafɔ ka Koyida fɔ n ko c'est bon n kun t'ale dɔn mais n y'a dɔn bi k'a fɔ ko mɔgɔ min don mɔgɔ hakiliman don bon 2022 kɔni san 20 ni 22 a kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ a gɛlɛyara fo ka da gɛlɛya ma n m'a fɔ baara ma kɛ dɛ nka waati saba n'i ye gɛlɛya ɲini k'a kun dɔn a bɔra o waati saba la a fɔlɔ kɛra mun ye an ka tɔnkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma CEDEAO o ye sanction ta yari sanction nin ka ta ni hakili b'a la ne yɛrɛ ye a ɲini ka Assimi ma se k'a ye ne a bɛ fɔ min ma lettre ouverte ne y'a sɛbɛn k'a fɔ a ye a ka ko bɛɛ kɛ sanction nin kana sa n'a taara a bɛ digi Mali la kojugu ne y'a lettre sɛbɛn n k'u bɛ san 5 ko ni san 4 ko min na transition na u k'o to yen u k'a kɛ san 2 ou san 1 pour que an kana taa sanction na bon o y'a fɛn na sanction kɛra sanction nin an ɲɛ b'a kuma na hali bi mais n bɛ min f'i ye dɔgɔ an bɛ san 10 de kɛ nin sarali la anw mun ye économiste ye an b'a dɔn a ye min d'an kan aw ko résilience an sigi Ala m'an kisira kɔ an bɛ tila ka fɔ ɲɔgɔn ye ni an ma mesure dɔw ta an bɛ tila ka fɔ ɲɔgɔn ye donc sanction nin ma bɛn Ala y'a kɛ sanction nana wuli 3 juillet sanction wulila immédiatement ne ye papier dɔ bɔ k'a fɔ baara mun ka kan ka kɛ joona pour que a effet kana s'an ma o fɔlɔ tun ye min ye an ka wari dɔ bɛ BCEAO la BCEAO k'o sara an yɛrɛ ka ministre de l'économie et des finances que vraiment dɔgɔ min don ne b'a bonya kosɛbɛ parce que a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ale a taara a bɛ fɔ min ma marché obligataire de l'UEMOA a taara juru ɲini ko 200 milliards tellement kun dalen don Mali la je crois qu'il y a 218 milliards de d'a ma a tɛmɛna ka 200 milliards wɛrɛ ɲini ne k'a ma ne kun y'a sɛbɛn n ko bɔn o wari jamana entreprise mun jamana chef d'entreprise mun bɛ yan ni jamana ka juru b'u la a y'olu fɔra ka juru sara parce que n'o juru sara la o b'olu permettre ka baara kɛ jamana bɛ se ka lafiya o la tiɲɛ b'a galon n b'a ɲɛ kalama kosɛbɛ i y'a mɛn mais o y'a kɛ ko juru fɔlɔ mun b'an na kɔfɛla la k'an k'o sara après bon n'i y'a ye banque n'i ko ko marché obligataire c'est les banques ivoiriennes c'est les banques sénégalaises c'est même les banques burkinabé avec Coris banque olu de y'a dɔn olu bɛ wari di parce que u b'a dɔn ko CEDEAO bɛna wari BCEAO bɛna wari segin Mali ma après an tilala ka taa an ma fɛn sɔrɔ bon an b'o kɛlɛ an b'o kɔlɔya kɔnɔ bi entre temps février kalo la Russie ni Ukraine caronna n'i donna an ka ko lajɛ o de y'a to ne b'a fɔ yɛlɛma yɔrɔla ko nin an k'a lajɛ ni hakili ye souveraineté an k'a lajɛ ni hakili ye parce que anw ye jamana min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ jamana 5 dɔrɔn de ye anw de ye diɲɛ fantan jamana ye an ka ko bɛɛ bɔ fɛn caman bɛ bɔ kɔfɛ an ka dumuni bɛ bɔ kɔfɛ an ka dumuni fanba a bɛ bɔ kɔfɛ malheureusement a bɛ se ka baara a bɛ se ka kɛ mais caman bɛ bɔ kɔfɛ
an bɛ taji san kɔfɛla la an bɛ ka kɔɔri bɛ feere kɔfɛla la n'i k'o la k'e kelen bɛ kɛlɛ kɛ k'e de bɛ se ko bɛɛ la i bɛ sɛgɛn dɛ o de y'a to Ukraine ni Russie ka kɛlɛ nin daminɛnen dumunifɛnw da gɛlɛyara taji da gɛlɛyara o fana kɔlɔlɔ de sera anw ma ni fɛn caman dayɛlɛla gouvernement nɔ tɛ dɛ ala ko tiɲɛ a bɔra kɔfɛ de ka na s'an ma mais a kunbɛ cogo de tun b'a la an bɛ se k'an da mɔgɔw kunbɛ cogo la 2023 n bɛ dɔ yan fɔlɔ. D'accord Boubacar donc vraiment an bɛ invité bɛɛ fo ka n ye tour de table fɔlɔ donc ye Samake kuma bɛ bolo. Ok, monsieur le président, je suis ɲininkali min k'i la o ye i da don i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko 2022 kɔnɔna na donc baara caman kɛra mais i ma se ka fɛn fɔ concrètement i bɛ se k'i bolokɔni si fɛn jumɛn na ko transition ye nin kɛ 2022 kɔnɔna na ko maa bɛ se k'i sɔnni sigi a kan wa. Bon ni n ko fɛn caman kɛra ɲuman b'a la juguman b'a la kɔnɔnafili min bɛ an na n y'o de fɔ kɔnɔnafili ba ye mun ye o ye an ka don ordre constitutionnel kɔnɔ u ye transition y'a seko kɛ o don jamana ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma ka sanbɛ foli k'a hinɛ donna ne na Asimi hinɛ donna ne na cogo jumɛn n'i y'a jateminɛ a ye kuma caman fɔ bɛɛ bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ nka hakilina mun yirala jamana na o b'a yira k'a fɔ kamanagan bɛ ɲɛmɔgɔso kɔnɔ ni kamanagan donna ɲɛmɔgɔso kɔnɔ a bɛ se ka don jamanadenw dusukun na yɛlɛma hɔrɔnya ka di nka ni dakasunɔgɔ tɛ bɛn fo malidenw k'a dɔn ko hɔrɔnya ka di ani dakasunɔgɔ tɛ bɛn hɔrɔnya bi bɛn tiɲɛ kɔnɔ hɔrɔnya bi bɛn tilennenya kɔnɔ hɔrɔnya bi bɛn sigikafɔ kɔnɔ anw ye bolokurun jigi cɛ kɔnɔba kɔnɔ na ko tɛ digi cɛ kɔnɔba la ko n'i y'a gosi a kɔnɔ na ko tilennen bɛ digi a la anw ko n ko an bɛ an yɛrɛ ta an y'an firifiri kɛnɛmamɔgɔw bolo o ka ɲi nka an tɛ se ka an cɛkumajɔ cogo si k'a sɔrɔ bɛn ni kelenya ma sabati so kɔnɔ an bɛ fanga min kɔnɔ sɔrɔsi fanga de don mali fanga tɛ fɔlɔ f'u k'a lajɛ transition ka kɛ mali fanga ye transition in ti sabati abada an bɛ ka min ɲini a la o ti sɔrɔ a la cogo si n'an m'a don jama sago kɛ walasa jama ka se ka wasa n b'o fɔ mun na kɔrɔ bɔra k'a fɔ sisan ale ye laɲini kɛ walasa ni jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye politigimɔgɔ tɛ yen bi mun tɛ k'i dama falen k'u dɛsɛra u ni ɲɛmɔgɔw ka sigi ka kuma san 20 ani kɔ an bi kɛnɛ in kan k'a ɲɛɲini mali bi bɔ nɔgɔ la cogo min mali bɛ se ka san sɔrɔ cogo min mɔgɔ mun y'u ci bila o ɲɛɲinini kama n'i ko i b'olu den kɛrɛfɛ ko mali yɔrɔ dɔ ka ba tigɛ ka mali yɔrɔ dɔ to wajibi la i n'a mali kunkariw la sa dɛ ni mali tɛ tila fila ye mali fan bɛɛ de bɛ ba tigɛ ko ɲuman y'an bɛɛ sago ye nka transition dɛsɛra ka malidenw bɛɛ don kulun kelen kɔnɔ 2022 kɔnɔ dɔw bɛ yati kɔnɔ n'o ye bato belebelew ye dɔw bɛ kulunin kɔnɔ dɔw bɛ pinasi kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ k'u nɔnw nɔngɔn na an bɛ se batigɛ ko ɲuman bɛ se ka kɛ an bɛɛ sago la dɔw sago ye kulu ɲumantigiw ta ka firi mun bɛ k'u nɔnw nɔngɔn na olu sago ye pinasi ka kale donc f'u ka segin kɔ dɔɔni tiɲɛ don u ye labɛn dɔw sabati nka n'i ka so ɲuman ba jɔ cɛncɛn kan ni ji nana a b'a jɔsi transition u b'u seko la nka o tɛ wasa kɛ a ma bɔli kɛ ko bɛɛ n'a ɲɛdɔnbaga de don fo ani ɲɛdɔnbagaw f'u ka ɲɛdɔnbagaw sen don a la fili caman bɛ yen bi o tun bɛ se ka éviter donc an bɛ ka fili caman accumuler ɲɔgɔn kan n'i ye loi électorale lajɛ
o sigili mankan bɛɛ bɔra kalama EJ min bɛ yen bi o sigicogo maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko filibaw yera a la projet de loi min bɛ yen bi n'o ye constitution ye hakilinaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ o da la CNT u ye dɔ fara a kan o faracogo fana ma kɛ mɔgɔw sago ye donc jamana ye mun b'a jɛ bi ko unité n'a fɔra k'an bɛɛ ka tugu an ka ɲɛmɔgɔw kɔ o k'a sɔrɔ fana ɲɛmɔgɔw bɛ an bɛɛ ɲɛna sira kan dɛ mais dɔ da birilen bɛ nɔnɔ kɛnɛ la dɔ da birilen bɛ diji la jalaji bɛ dɔ da k'an bɛɛ k'an nisɔndiya jalaji minnaw tɛ nisɔndiya o la dɛ donc o gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ sinon dɔw kɛra n balimakɛ y'a jira an ye yɛrɛma hɔrɔnya min ta tiɲɛ don n'i ye ne yɛrɛ kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye n b'an bɔsi ka bɔ Faransi bolo o kɛli ɲana ne ye tɛgɛrɛ fɔ a la fo ka n bolo dimi parce que Mali tɛ hɛrɛ sɔrɔ abada an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an k'o kun n'o tɛ Faransi t'an ka hɛrɛ sabati abada dɛmɛ tɛ kɛ Mali ka hɛrɛ ye abada Moussa Traoré y'a fɔ ka ɲɛ ko l'aide la plus noble et la plus utile est celle qui proviendra de nous-mêmes yɛrɛdɛmɛ in de a bɛ bɔ yan de mais a tɛ taa tiɲɛ de kɔ a tɛ taa tilennenya kɔ a tɛ taa faraɲɔgɔnkan kɔ donc an bɛ ladilikan mun di sɔrɔsiw ma Mali yɔrɔ dɔ tɛ ba tigɛ dɔ kɔ malidenw ka fara ɲɔgɔn kan 2023 in kɔnɔ u ye fili caman kɛ u ka segin kɔ a ka gɛlɛn adamaden nature ye mun ye an ka taa mais e ko ye fili caman kɛ i n'a fɔ jumɛn parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ mɔgɔw ka segin kɔ ne donna bɛɛ la k'a ɲɛf'i ɲɛna fili kɛra taabolo fɛn fɛn n'an bɛ réforme mun na n'an bɛ ka u jateminɛ a kɛra avant projet ko kuma ye o a kɛra CNT remembrement ko kuma ye o nin si ma kɛ fili kɔ n ko an ye an ka transition chateau ba in an y'a jɔ ba cɛncɛn kan ni sanji nana a ka fɛgɛ subasuma ɲɛnama ma jɔ a la donc a jɔra ngalon kan maintenant sisan an bɛ bɔ ngalon kɔnɔ cogo di donc o ye ɲɛmɔgɔw ka segin kɔ yɔrɔ de ok an bɛ tila ka segin ka na e ma o yɔrɔ la donc ka se ka minisiri Koyita n bɛ ɲininkali min kɛ la aw ka parti ani aw ka parti bɛ jɛkulu min kɔnɔna na a yera hali ka kɔrɔfɔ kɔnɔna i ye fɛn caman fɔ ka kumaw bɛɛ b'a yira k'a fɔ transition baara caman kɛra a kɔnɔna 2022 kɔnɔna na minnu ma ɲɛ i y'u ka majɛ caman fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna i da donna sɔrɔsiw ka sira yɔrɔ de la min ɲɛna dɔɔni donc maaw bɛ ɲininkali min kɛ o ko aw tɛ fanga la o de kama aw bɛ transition critiquer wa k'u ka kolon dɔrɔn fɔ ou bien e yɛrɛ bolo u ye baara ɲuman dɔw kɛ 2022 kɔnɔ. Oui, i ka ɲininkali diyara n ye. Anw tɛ fanga la c'est vrai anw de ka fanga darakira jamanadenw danaya da anw de kan 2018 a ka kan yɛrɛ an ye koba minnu fɔ 2022 la maaba fila taɲana an b'a ɲini ala fɛ ala k'u dayɔrɔ sumaya n'o y'an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keïta ani an ka premier ministre kɔrɔ Soumaïla Boubèye Maïga ala k'u dayɔrɔ sumaya u seko kɛra min ye jamana na u y'a kɛ Kulibali ko yani ni transition kun wana ko ni ko an ka sɔrɔsiw ko hinɛ kun b'i minɛ non peut-être an tɛ jamana kelen kɔnɔ ne fɛ jamana na ni min kɛra n'a ka ɲi majɔw bɛ ye yɔrɔ dɔ la an ka bɔ lagosiliba ni kɔnɔna na je crois que o de kɛra Mali problème bi an bɛ ka taa kaburu la ka taa Modibo ala ka hinɛ Modibo Keïta la Mali président kɔrɔ ka taa kaburu jura a tanyana don min na a ma se k'a fɔ ko président kɔrɔ donc an ka b'olu la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ président Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ la seko kɛra min ye armée la a y'o kɛ minnu bɛ fanga la bi a y'a caman sɔrɔ a la mais a y'u caman ka capacité renforcer dɛmɛ min kan ka kɛ armée o kɛra sɔrɔsiw fana nana o fana se kɛra min ye k'o fara min tun bɛ yen kan u y'o kɛ mais n'an b'o de ɲini ala fɛ parce que armée tɛ parti politique an b'o de fɔ mɔgɔ ye armée y'an bɛɛ de ta ye tubabukan na fɔ ko l'armée est l'outil de souveraineté nationale il est creuset de l'unité nationale donc an k'o bɔ politique kumaw la an b'o bɔ k'a fɔ fana ko anw tɛ an b'a bɛɛ critiquer n b'a fɔ tubabukan na nous sommes un critique la transition mais non une critique la transition
parce que faut qu'on a encore la critique fait mauvaise presse, les critiques bonne conscience. Ça veut dire qu'en bec à l'adje, ni min kagne, en bec folie quoi là. La loi électorale comment font? Loi électorale follow mi irana gouvernement fait. La loi électorale démarche comment que démarche inclusive. Ou ana loi électorale qu'on votera comment, ça allait créer une crise préélectorale. Ça veut dire qu'il y a une élection avec laquelle danaya balé au bena. Ou danaya balé au fait, gelabe de élection na yana kake. En fait de l'écamino man là et crise post-électorale, ça allait créer une crise préélectorale. C'est un thé anamé. Ou y a un wili, ou y a un moka kinda do parce que Saria beta bedi kamon. Saria, la loi est de portée générale, elle est impersonnelle. On dit qu'elle est les règles de droit écrites de portée générale et impersonnelle et s'applique à tout le monde sans exception. Saria teta ka fokoba que comment elle est protégée avec prospérité de kama. Donc on y folie quoi là. On y folie fanake, libération mais faut ça non par rapport aux 46 soldats. En manière sur le cadre là, on doit produire un communiqué parce que n'est pas galant dans la commune. On y a un cas faut qu'on par la voie diplomatique, par le dialogue. Parce qu'il y a un dialogue de manadi. On y a un faux. Maintenant, galant mon bino a tenu un fan beka franc. Le ministre Ahmed Soya faut effectivement les trouver une gagnant kala. On a d'autres jamana te joho hahoka. Jamana besoin de jamana dembeka hakil nani min nani mai. Mais jamana fana kono mimi mindo. Ni économie problème nana munu bodo ango kalfoluma. Ni Sénégal nana mun me mundo ango kalfoluma gela do be ango be siku bali ay crise force contre ni nana Ukraine nana ka gela franga sanction ka mais o gela mana ni engrais problème nana mallo mana no parce que le problème d'engrais ça se règle en principe la campagne 2022-2023 normalement depuis le mois de décembre 2022 on doit boucler ça. Or la crise est intervenue le 24 février ukrainienne, le 24 février 2022, ça veut dire qu'on n'a pas anticipé. On a anticipé mina, on a négé et puis. On va aller à la faire récolte, on sera qu'à résultat donc à gagner parce que bien meilleur napi. Souveraineté c'est bon, nous sommes d'accord. En béba ni Mali est souverain depuis le 22 septembre 1960. Bibi na souveraineté comment on veut faire. On dit bien dire faire rire mais bien faire fête. Souveraineté follow o dunga fay souveraineté flana yemui ika frake souveraineté sabana yemui ika lakana souveraineté nana yemui ika sekakala souveraineté amana ke tout bien kono ambe bien min kono bi ma chi kelete se ka bo ka fo ki kelebisi rekon ambe économie marché de konnana donc amu bi konnana interdépendance bi no c'est vrai ko do kera no famille abandonné nga partenaire do che gela do nana on a décidé de prendre notre responsabilité c'est bien mais nga don fana ni y'a fait qu'il y ait France la face ou bien il y a fait qu'il y ait Karsa la face. On a donc en 2012, Gela Woulé, c'est là où il faut le Willa Kana Kandeme, Misma, yani Minisma Kana. On a donc fana terrorisme qui l'a attaqué Kana Konabushi. On y est demain il est bouffé. Ou nana Kana un demain passe à nous demain Kunu, à nous demain Première Guerre mondiale comme à nous demain Deuxième Guerre mondiale comme na. Ou demain nous comme Kaoudou. On t'a remis comme Kassanga comme Gela Doli. On go fera donc. Ne gɛlɛya nana don a tɔ la a tɔ kɔnɔna na traité de coopération kɔnɔna na n'an hakili la k'a fɔ ko traité nin k'a fɔ k'an ka nafa yɔrɔ t'a la k'a fɔ k'a t'an ka jamana permettre an bɛ kɛlɛ min na contre l'insécurité ka se ka baara kɛ on a mis fait à ça c'est bien maintenant on doit s'assumer an bɛ baara de kɛ sisan nɔ pour que jamana bɛ se ka nɔgɔya n b'a fɔ aw ye bi 2022 gɛlɛyara dɛ bi malo kilo bɛ san kɛmɛ dɔrɔmɛ tan. mais aw yɛrɛ ka cadre kɔnɔ aw jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ na ko la anw ye min kɛ cadre sigilen fɔlɔ bon anw tɛ fanga la an kɔni ta ye min ye an bɛ sɔmini awɔ an tɛ fanga la mais ne hakilina minnu b'an bolo grand frère Ahmed Sow ye min fɔ sisan nɔ an tun y'a ɲini fɔlɔ sanction kana bin an kan a kana bin an kan parce que n'a binna kɔlɔlɔ bɛ bonya kojugu an y'o ɲini n'an kun lamɛnna o kuma n t'a fɔ n k'a tun bɛ bin a tɛ bin mais peut-être ɲɔgɔn faamuya tun bɛ don a la. O ma kɛ a gɛlɛyaw nana ni an ye pacte bonyana kojugu maliyɛn bɛ dumuni kɛ bi tiɲɛ 3 tile kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ donc pour être souverain là il faut avoir le ventre plein d'abord pour être souverain il faut que hakili ka sigi ten kosɛbɛ donc o fana ye gouvernement ka baara ye an y'a ɲini gouvernement fɛ ni crise minnu bɛɛ nalen à l'époque là an y'a ɲini k'u ye ka sigi pour qu'an ka anticiper a dɔw bɛ yen nɔ an nɔ tɛ gouvernement nɔ tɛ dɔ farala carburant sɔngɔ kan dɔ farala mais l'état aussi était un état régulateur état providentiel o tɛ yen bilen ne gɛlɛya dɔ min na état bɛ se ka mun kɛ pour que a bɛ se ka kunbɛli kɛ cogo jumɛn ka se ka amorti pour que balo kɔni ɲɔ kana san anw fɛ yen nɔ dɔrɔmɛ 80 kilo
bɔrɔ wa segin malo ka san 11 fini kilo ye 400 tulu kɛrɛbɛtɛ ne gouvernement kun y'o fɛngɛ peut-être c'est vrai appui budgétaire min kan ka d'a ma o appui budgétaire tigɛra o kun b'a to an bɛ se ka stock de sécurité alimentaire dilan à travers le commissariat à la sécurité alimentaire et l'OPAM gɛlɛya b'o bɛɛ la bi an b'o fana kɔnɔna na olu ye CNT min fɔ dɔ nana fara o kan an kun y'a ɲini inclusivité an ko an bɛ taa kuma an ko mais n'an taara dɔ kana fara a charge kan mun fɔra an ye ko fɛn ma fara a kan ko 26 personnes min taara ko 26 personnes ko budget incidence ye 800 millions ye. aw tun y'a ɲini ka don a la. non anw ye inclusivité ɲini u ye lettre caman an ma bɛn a kan cadre la dɔw ko non k'u tɛ don anw ka EPM na an ko bon komi anw ye inclusivité fɔ CNT fɔlɔ nin sigira cogo min na lettre min fɔra a esprit a n'a lettre a ma respecté o de la à l'époque an ko an t'an ka dossier déposé. Maintenant, puisque nous avons demandé l'inclusivité au sein de pour la transition, parce que la transition, quand on a béjéré, il y a un ça, non. On peut faire c'est-à-dire que Mali fait. Mali a un bec, c'est le dénominateur commun. Maintenant, il y a un ticket, au ticket de la Djougi, au ticket face au Djougi, parce que au défend d'où, mais il y a un ticket, il y a un bébé. On a un trois savoir la gata mouakele matala, c'est pas un problème. Mais on a mis, on l'a mouakele tara, budget mimbe no dokana faroka. A Foranio qu'on a impacté 800 millions sur les 26 personnes par an. Ni autre 800 millions, tu divises par 26, ça te fait 30 millions et quelques. 30 millions, tu divises par 12, ça te fait 2 500 000 et quelques. Ça veut dire que c'est un décalé membre au cas traitement mensuel de 2 millions et quelques. Dans un pays où les gens, où Simigi, Malobora Kachani Simigi sont moyens. Maintenant, nous faisons là, on a nous fait, nous faisons là, nous avons un centre Siri, il y a un centre bon. Il y a un exemple. Malheureusement, au Bekara Madjaoui, bon, finalement, on aura fait un kono. Comment on veut faire, mais jamana ni ambete 2023 maintenant hakilna monotara et projet de constitution ko kuma fo o projet de constitution fanana constitution c'est ka ken constitution téou on aurait fait est-ce qu'on a besoin aujourd'hui d'une nouvelle constitution est-ce que Mali constitution beno article même Mali constitution qu'on a les 121 article kelemba la mima bali Mali ka marakanye article kelemba la mima majeke pour que sécurité kanana c'est vrai akanga dafa akanga actualiser. Maintenant, nous croyons là, dès qu'on a associé, mais il faudra que la commission de Mnasigi, la commission de finalisation, en gagnant sur parce que la constitution là, pas pour 5 ans, pour 10 ans, constitution pour les générations futures. Mais quand même, c'est le soubassement pour la stabilité, c'est le soubassement également pour Mogokabe, Djamana Tabolola. Ok. Bah, c'était président Samamina et Fanfalala. Et ka Fenaka Kuma Konana. Il y a transition fin munu ke 2022 konana il y a ñuma drone fo donc ere bolo 2022 ngono o ma juguma ke aw ka parti bolo non an se ka fo ko juguma am se ka fo geliade o jume oui parce que gelia be juguma be o fin fla munu tekele am se ka munu fo difficulté là parce que difficulté folo ñoo de fo embargo kera nga jamana kan le 9 a wulila le 3 juillet. Donc kalo woro nin kono amadu ka fɔ malien sɛgɛnna mais malien sɛgɛnna u yɛrɛ de fanga famu ka fɔ ni mɔgɔ talonna ka bin yɔrɔ in tɛ jateminɛ talonni de bɛ jateminɛ malien kun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ jamana gestion na o tɛ ko dɔgɔnɛ anw politique mɔgɔw anw de ye jamana in tiɲɛ bɛɛ tɛ dɛ bɛɛ tɛ mais jamana in tiɲɛbaga c'est les hommes politiques c'est des hommes politiques il faut que an yɛrɛ ka sɔn o ma o la solution min bɛ yen an bɛ sɔrɔ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛyaw bɛ yen dun ka fa pour que k'a sɔrɔ ko nɔgɔmani tɛ nka bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ embargo kɔlɔlɔ de b'a la bon embargo in fana tara cogoya min na Mali kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a kɛcogo man ɲa parce que o de y'a to Mali ye cour CEDEAO saisi jɔ dira Mali ma mais o bɛɛ la embargo ma wuli a wulila waati min n'a jara u ye fango yɛrɛ kɔnɔ anw bɛ transition dɛmɛ parce que comme a fɔra cogo min hakili la malien bɛɛ kan ka dɛmɛ donc gɛlɛya dɔ wɛrɛ bɛ yen n'i y'a jateminɛ engrais ko la i b'a ye k'a fɔ engrais baara ma kɛ a kɛcogo la hakili la président yɛrɛ y'o fɔ subvention dira a nana retard la mais a feereli yɛrɛ a da kun ka gɛlɛn terrain sanfɛ olu ye gɛlɛya dɔw de ye fɛn minnu man ka jamana sɔrɔ olu man ka jamana kɔnɔdenw sɔrɔ sabula ni sɛnɛ ma ɲa dun ka fa o tɛ se ka sabati o de b'a to bi malo da ka gɛlɛn o de b'a to bi n'i ko k'i bɛ fɛn fɛn san i bɛ n'a ye u da ka gɛlɛn
insécurité n'i ye jateminɛ kɛ an y'a fɔ k'a fɔ camanba de bɔra la mais hali bi n'i ye tilebi yanfan lajɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Keɲeba ka bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi i bɛna ye waati bɛɛ attaque bɛ kɛ mais olu ni nord attaque ninnu olu tɛ fɛn kelenw ye olu ye difficulté dɔw de minnu u kan ka fɔ ɲɛmɔgɔw ye wa solution kan ka sɔrɔ u la fɛnɛ donc ne bɛ apaisanti kosɛbɛ fɛn minnu kɛra n'u ɲɛna ani mun de bɛ se ka kɛ pour que min ma ɲa u ka se ka d'accord ok an da bɛ tila ka don o la excellence i ye kumaba dɔ fɔ ko sanction min binna kan a kɔlɔlɔ vraiment bi su in na bɛɛ bɛ fɛ k'a dɔn hali n'i da ma don a kɔlɔlɔ bɛɛ la parce que ko don n'a nataw kɔnɔna la kɔlɔlɔ c'est pas dans l'immédiat mais don n'a nataw kɔnɔ mais est ce que e bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ parce que comme aw ye sɔrɔ bosonbaw ye économistes b'a ɲɛdɔn ɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a cogo e bolo an bɛ se k'an sigi ni kɔlɔlɔba jumɛn ye a ko dɔw la. an b'a a kɛnɛ dɔw kan an b'a kɛnɛ dɔw kan a fɔlɔ ye min ye n'a y'a lajɛ Mali ye jamana min ye min lamuninen don ni jamana wɛrɛw ye anw genji o t'anw ka jamana kan a fɔ kɔgɔji ni an ko k'an bɛ fɛn fɛn san n'an ma passé Abidjan fɛ an bɛ passé Dakar fɛ ou bien an bɛ passé Togo Bénin Algérie Mauritanie la Guinée on bɛ passé jamana dɔ de fɛ donc ni Ala y'i kɛ o sugu ye fo i ka n'i bɛ ko o ko kɛ i b'a a laban de lajɛ fɔlɔ ne y'o min fɔ ko anw ye min faamuya ni faama n'a nana fɔ sisan k'i ka décision fɛn fɛn ta i b'i sigi k'i miiri ko jamana ka nafa jumɛn b'a la jamanadenw ka nafa jumɛn b'a la i t'a fɔ i t'a ta ni dusu ye i t'a ta fɔ ko n ye cɛ ye i b'a ta de k'a fɔ yala ne ka jamana bɛ se ka nin ko kunbɛn wa n bɛ taa n'o de ye o de y'a to ne kun y'a fɔ a ye ko bɛɛ kɛ nin sanction kana jigin an kan a sanction a jigiya a gɛlɛya fɔlɔ a yɛrɛ y'o ye kuranko b'o la kurantigɛ b'o la an kun bɛ fɛnw sɔrɔ ni nɔgɔya sugu dɔw ye o gɛlɛyara fo an kun bɛ bɔ Laginɛ fɛ ani Moritani fɛ o dɔw fara fɛnw kan an kun bɛ bɔ Algérie fɛ o de bɛ kɔrɔnafɛn ninnu nɔgɔya olu bolo dɔɔni donc an nana ye k'a fɔ ni sanction nin kun ma wuli a waati la a kun bɛ kɛ tiɲɛni ye Ala nana kɛ sanction wulila mais sanction wililen entre temps Ala ko tiɲɛ wari bɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ tugun dɛ. Awɔ. A b'o kalama ko wari bɛrɛ tɛ nin jamana kɔnɔ bi bi in na baara kɛra parce que min yɛrɛ wusara kosɛbɛ Mali ma caman bɔra yuruguyurugu la u ye caman bɔ yuruguyurugu la o de yɛrɛ y'a to comme u y'u kun da kɛlɛkɛ kan o de y'a to u sera ka kɛlɛkɛminɛnw san o de y'a to u sera ka armée former ka ɲɛ mais a bɛ fɔ min ma demande sociale mɔgɔw ka laɲini ye min ye jamana kelen anw ka sɔrɔ kunba o bɛ bɔ douaniers la an ka sɔrɔ kunba o bɛ bɔ impôt la an ka sɔrɔ kunba o bɛ bɔ sanu na an ka sɔrɔ kunba o bɛ bɔ kɔɔri la n'i y'a lajɛ min marchera kosɛbɛ o kɛra sanu ye parce que sanu prix yɛlɛnna a ka ca Ala fɛ fana san 3 nata kɔnɔ a bɛ yɛlɛ mais kɔɔri a ɲɛna nka a bɔcogo y'an kɔnɔna fili donc fɛnba ma sɔrɔ kɔɔri la donc sisan an b'a lajɛ an bɛna nin ko ninnu an bɛna wari sɔrɔ cogo jumɛn parce que gɛlɛya filanan min b'an kan puisque an bɛ 2022 la an bɛ 2022 kuma na donc an bɛ kuma budget 2022 kan même n'a bɛ exécuté 2023 2022 budget an t'a dɔn an bɛna ɲɛnabɔ cogo min na o ye gɛlɛya dɔ ye mun na parce que n'i y'a lajɛ an ka budget ko an yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ n filɛ ka sɔrɔda mun fɔ aw ye n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko 2200 milliards a bɛ baw de ma dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ 2200 mais anw ka o ye an ka sɔrɔw ye o sɔrɔ yɛrɛ fana n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ n k'u y'a caya parce que u m'a jateminɛ k'a ɲɛ k'a fɔ pour que i ka se k'o wariw bɛɛ sɔrɔ o kɔrɔ ye ko économie bɛ tourner normalement
alors que crise bɛ diɲɛ fan bɛɛ o fɔlɔ ye filanan u ko an yɛrɛ ka dépenses bɛɛ bɛ taa o dépenses bɛɛ bɛ bɛn 2900 milliards ma donc 700 milliards o gapu bɛ yen anw bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o sɔrɔ o fɛn cogo min na anw b'o kɛ ko budget d'investissement kɔfɛla de tun b'an dɛmɛ n'o ye an ni an ka kɔfɛmɔgɔw caman tiɲɛna mɔgɔ minnu tun b'an dɛmɛ o de y'a to mɔgɔ b'a dɔn k'i jo bɛ kɛlɛ dɔ la i t'a kɛ ni waati n'an b'an bolo n bɛ se ka exemple ɲɛnama kelen d'aw ma min b'a yira k'a fɔ ko hakili o de ka kan ka jamana jɔ mɔgɔ man kan ka jamana jɔ mais min kɔni fɔ ka bɔ kuma na vraiment denmisɛnninw minnu bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka baara kɛ u b'a fɛ ka ɲuman kɛ ne y'a fɔ mɔgɔw ye ka sigi a kan ko ne t'u dɔn ne m'u ye ne ye kelen de ye n'o ye wage ye mais ne bɛ min dɔn o la ATT de y'o fɔ ne ye ATT ko mun ale bɛ min dɔn ko u y'u ka galon sɔrɔ kɛlɛ de la u b'a dɔrɔn k'a fɔ ko cɛw don u ka baara ye min ye n'o ye kɛlɛ ye u y'o fana lasabali tiɲɛ na u y'u seko kɛ o la mais u ma former jamana mara kama o u ma préparer o kama o mais pourtant conseillers b'u la o ɔhɔn n bɛna se o conseillers de ma olu de ye yɛrɛ nɛgɛ olu de b'u kan k'u lafili o parce que ne yɛrɛ y'a ɲini mɔgɔ dɔw b'u kɛrɛfɛ k'olu ye ka kumaw fɛ k'a fɔ mais aw bɛ mais olu yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ i b'a fɔ ne ma deli k'olu dɔn tile kelen bon donc i y'a ye problème y'o de ye Mali problème a place ɲinina o de ka ca a ko caman ye yɛrɛ ko de ye Mali ko tɛ donc faut que u ko de faamuya k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw o bɛ tiɲɛ f'i ye o tɛ jugu ye. Ok. Bokar, bisu na vraiment débat ka di kosɛbɛ parce que n'i ye maa naani ninnu ta k'a lajɛ u hakili sisan an bɛna i Samakɛ fan fɛ sisan 2023 ko maa daminɛna sisan e yɛrɛ fɛ sisan i b'a fɛ mun ni mun yɛrɛ de kan ka kɛ parce que i m'a fɛ an bɛ kuma d'i ma i k'a don détail kɔnɔ k'a walawala 2023. Bon, ko c'est l'année de tous les dangers donc u ti dɛ. Bon, jamana bɛ taabolo min kan ne y'a fɔ k'a fɔ halisa jigilasigi dɔ bɛ yen jamana o jamana n'i y'a ye u bɛ ɲɛfɛ u jigi fɔlɔ ye mun ye adamadenw den ɲumanw bɛ Mali kɔnɔ Mali kanu bɛ malidenw na boloda fɔlɔ min bɛ yen o ye an ka fanga dayɛlɛ an kana a kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye ɲuman bɛ yɔrɔ min na an k'o ta min t'an sago ye an k'o bila i tɛ diɲɛ dugu si ye ka bɔ ko yiriwa dɔ bɛ yen k'a sɔrɔ kɔnɔna bɛn tɛ yen n'o ye stabilité politique ye Mali gɛlɛya fura fɔlɔ ye fɛn mun ye o ye stabilité politique ye n'i y'a mɛn an ka sigi kan hakili jagabɔ o y'a sɔrɔ bɛn de nana bon a filanan ye mun ye fo an ka hakilinatigɛ dɔ de di jamanadenw ma bi il n'y a pas de lisibilité, il n'y a pas de visibilité. Min bɛ ka kɛ o dɔnnen tɛ, min kɛlen o dɔnnen tɛ. Fo an k'a yira k'a fɔ an kunkilenna ye transition ye kuncɛko ɲuman ye. A kuncɛko ɲuman ye mun ye? Ka kalafili labɛnninw sabati. An k'a dɔn ko kalafili bɛ kɛ tilennenya kɔnɔ. O hakililatigɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Ko mun bɛ fanga la bi k'olu sen tɛ fanga ɲini natɔ la n'o hakililatigɛ tɛ mɔgɔ min na i b'a fɔ k'a fɔ a fanga ɲini natɔ yali a bɛ kɛ ko jɛlen wa a tɛ kɛ ko jɛlen donc fo hakililatigɛ kana jamana ko la a tɛ se ka kɛ dabiri ye suya tɛ jamana jɔ la ko kuntilennanw de don Mali tɛ dingɛ kɔnɔ an tɛ se ka bɔ dingɛ min kɔnɔ jamanaw bɛ yen olu coronna ka se hakɛ la fo kan anw b'an cɛmancɛ la halisa mun b'an nabɔ dɔgɔtɔrɔso y'a fɔ mɔgɔ ko tɛ hakilina ko de don
donc fanga hakilina sabatilaw ɲini o tɛ sɔrɔ kɛrɛfɛden na karisa t'a la karisa t'a la jamana tɛ jɔ n'o hakilina ye fanga ɲini jamanadenw ka se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna bɛ jamana min kɔnɔ o hakilina tɛ se ka don jamana ko la a ka d'an ye ka taa an sigi an ni sɔrɔdasi denmisɛn ninnu ka sigi ka kuma an ka hakilinaw yira u la an tɛ fɛn ɲinina an tɛ wari ɲinina an tɛ jɔyɔrɔ ɲinina an b'a fɛ ka jamana jɔli de kɛ an y'o baara de kalan donc f'u ni mɔgɔw ka kuma karisa tɛ jamanaden ɲuman ye wali ni teri tɛ mɔgɔ min kana o dati don jamana ko la fo an k'o bɔ a la pewu hakilina dɔw b'anw na min bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ o hakilina ninnu an b'a fɛ ka taa f'u ɲɛna u k'u si so la a ma kan an kana sigi télé la k'a fɔ jamana bɔcogo ye nin ye mais ni fɔcogo yɔrɔ wɛrɛ t'a la anw t'a fɛ ka na transition kɔrɔfɔ abada téléso la wali journal kɔnɔ an bɛ fɛ ka taa f'u ɲɛna karisa an sago ye nin ye an hakilina ye nin ye o kɛlen n'o kɛbaliya o bolo de ma mais an b'o fɔ gindo la ni lagosi t'o kɔnɔ ni yɛrɛlabɔ t'o kɔnɔ mais n'o ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o de la docteur So bɛ nin sigi ka suggestion économique kɛ télé la parce que jamana ɲɛmɔgɔ n'a tɛ se ka sigi ka kuma hali ministre de l'économie n'a tɛ sigi ka kuma maa ye tu gosi yan a bɔra k'a f'i ɲɛna k'a y'a ɲini ka président ye ka dɛsɛ a ye lettre ouverte kɛ n'i y'a ye i bi hamina fɔ journal kɔnɔ a kan ka fɔ min ɲɛna i sago ye aw ka sigi ka fɔ an b'o de ɲini u fɛ an tɛ jɔyɔrɔ ɲinina an tɛ wari ɲinina u fɛ mais ne kuma bɛ k'i ni yɔrɔ min na o n'i y'a ka discours ta k'a lajɛ i ye kuma dɔ fɔ a hinɛ jurula yɔrɔ dɔ la mais sisan an ka don discours min kana puisque a ye homme politique ye i y'an fɔ politique quoi est ce que o ye plan mun tracé ni est ce que parti y'a ka parti est ce que a n'o ka hakilina nin a k'i to nin ye kelen wa n bɛ hakililatigɛ min d'i ma anw ye transition senkɔrɔmatin ten mali fanga o fanga bɛ yen anw ka tɔn min bɛ yen n'o ye PACP ye anw ta tɛ an bɛ n'an sigi télé la wala an bɛ taa meeting kɛ an b'o fana kɛ dɛ mais an bɛ tila ka taa togodaw la ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ mɔgɔw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na gɛlɛya bɛ se ka u ka gɛlɛya bɛ se ka kun cɛ cogo an bɛ se ka gouvernement senkɔrɔmatin cogo min na ni école jɔ ye ni karamɔgɔ siso jɔ ye ni tracteur dili ye sɛnɛkɛlaw ma k'a sɔrɔ an tɛ fanga la mais an b'an ka carnet d'adresse utiliser walasa ka jamana dɛmɛ donc o ye anw ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma n b'o fɔ k'o hakililatigɛ bɔ la fɔlɔ maintenant jamana ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ n'i y'a ye Asimi hinɛ donnen na ko mɔgɔ miliyɔn 20 bɛɛ bolo jɔlen laɲini ka bon laɲini ka ca i b'a ye k'a fɔ que l'État même est bouleversé par les demandes mais solution t'a la k'a sɔrɔ wa demande juma dɛ mais voilà parce que a yɛrɛ ye demande dɔ fɔ wa ko a bɛ ne hakili jigin dutigi de la ko dudenw tɛ dutigi sɛgɛnnen dɔn dutigi hinɛ ala kana dutigi hinɛ don dudenw na i bɛ kutu sugu bɛɛ kɛ walasa k'i ka du balo mais i hinɛ tɛ dudenw na dɛ Asimi bɛ o jɔda la bi maîtres bɛ wuli juges bɛ wuli écoledenw bɛ wuli baarada bɛɛ bɛ wuli bɛɛ bolo jɔlen ko dɔ fara n ta kan mais pourtant o bɛ ka kɔrɔ o bɛ ka kɔrɔ kɛ mais transition ta de ka jugu la parce que dɛmɛ aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ dɛmɛ sira fɛn fɛn bɛ yen caman bɔra a la donc an b'an yɛrɛ ta mais n'an b'an yɛrɛ ta n y'o de fɔ ani daga sunɔgɔ tɛ bɛn ani dimi dɔw fana de bɛ na maintenant a o de y'a hinɛ donna mais Asimi b'a f'i ɲɛna i hinɛ t'an na dɛ i y'a laɲini ka jamana mara o kɔrɔ i y'a laɲini k'an ka gɛlɛyaw bɔ an kan tant que gɛlɛya dɔ ma bɔ gɛlɛya la an bɛ wuli k'an bolo jɔ ne tun ye maire ye parce que ne tun ye ɲininka yɔrɔ min na dugu 44 de tun bɛ ne ka mairie kɔnɔ ne y'a fɔ Welesegukaw ye bɛɛ bolo jɔlen dɔ bɛ kɔrɔtɔ siga si t'a la fo malidenw k'a dɔn jamana fanga n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na jamana o jamana n'i y'a yiriwale ye jamanadenw de don malidenw Amérique jamanadenw kɛlen bɛ ka Amérique ta ka da u kun malidenw kɛlen bɛ k'u ta k'u da Mali kun a jamana fanga bɛ bonya jamana ma jagoya c'est le peuple c'est jamanadenw de kan ka jamana ta
jamana o jamana n'i y'a ye ɲɛfɛ bi taa faransi lajɛ jamanadenw de kɛlen bɛ k'a ta u bɛ l'impôt min sara u bɛ kule la don o don n'i taara Amérique c'est la même chose mais anw ka jamana kɔnɔ anw de kɛlen bɛ k'an bɛɛ da jamana kan donc ne bɛ giriya jamana ma kɛ o tɛ wajibi ye wa. Ah mais président mais ne kuma bɛ ka yɔrɔ min dɔn dɛ comme en tant que homme politique là i y'a faamu parce que a ye déclaration est-ce que comme i y'a fɔ dutigi parce que waati dɔ lo transition waati dɔ lo kan ka kɛ et puis mais est-ce que talibo o kɔnɔ parce que n'i y'a ye ni gɛlɛya bɛ an tɛ se ka siga o ma ko taliko t'u kɔnɔ dɛ jamana in y'o de fɔ mɔgɔ caman ko sɔrɔsi fanga ka di sɔrɔsi fanga ka di o t'an ka hɛrɛ ye n'a fɔra ko fanga in tɛ ɲini dɔwɛrɛ la ni marifa tɛ an bɛ ka kɛnɛya mun ɲini an bɛ ka dun ka fa mun ɲini an bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ an bɛ boli ɲɔgɔn kɔ ni marifa ye parce que o kɔrɔ ye mun ye ko Amadu Koyita o docteur Sow o parti ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛ campagne min na k'an k'o dabila an bɛ ka taa marifa ɲini o tɛ jamana si jɔ donc sɔrɔsi fanga tɛ bɛn sɔrɔsi fanga tɛ jamana si la yiriwa bi an bɛ don min na bi fo fanga ka kɛ jama wasa fanga ye fo fanga ka kɛ kalafili fanga ye jamanadenw k'u sagonanta ta o de la bɛn bɛ na sabati bɛ na mais n'a fɔra ko an bɛ ɲɔgɔn kɔ ha ko boli ni jugurusiyɛn tɛ bɛn dɛ donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'o hakilina in ta ka bɔ a la k'a fɔ ko u taatɔ don parce que i bɛ taa cago la ko masasi kelen tile tɛ dunan laban i taara bi o bɛ taa i taara sini o bɛ taa donc o ɲuman ye mun ye taa ko ɲuman na donc an b'a ɲini u fɛ an bɛɛ sago y'o de ye jamana in ka bɔ transition kɔnɔ ne bi Asimi ni a ka transition dɛmɛ n seko bɛɛ la n tɛ yɛrɛ retenu n t'a k'ale kama n t'a kɛ mɔgɔ kama n b'a kɛ jamanadenw kama o hinɛ bɛ na mun na docteur Sow bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ ko sɛgɛ de bɛ jamana in kɔnɔ bi wari tɛ jamana kɛsuba kɔnɔ maliden minnu bɛ yen ne bɛ gouvernement mɔgɔ ninnu n b'u bonya parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ budget 15% dɔw ka budget yɛrɛ bɛ ka ministère bɛ ka marché département bɛ ka marché à 15%. dɔw ye dakabana baaraw bila kɛnɛma ka n'u sigi gouvernement kɔnɔ mais gundo min b'a kɔnɔ bi n'i y'a bɔ k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ an bɛ kulo min na an bɛ dɔ bɔ a la mais n y'o de fɔ n ko dutigi hinɛ tɛ don dudenw na dɔ tɛ bɔ demande sociale la ko parce que ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ engrais ko ɲininkali an b'o kɛ wajibi ye pour que dun ka fa ka se ka sabati an b'a f'u ka kɛlɛkɛminɛn san ka di armée ma o bɛɛ la an bɛ ka fɔ k'u k'an ka siraw dilan mais bɛɛ dun fana b'a dɔn ko budget tigɛlen don mais o t'a to an b'an bolo lasegin dɛ donc Asimi hinɛ donna o yɔrɔ la mais jamana in taabolo fɔlɔ n bɛ segin kɔ k'o de fɔ pour que hɛrɛ kana Mali kɔnɔ fo an ka segin bɛɛjɛ fanga kɔnɔ n'o tɛ Ala k'an kisi Mali ka kɛ sɔrɔsi fanga ye o kɔrɔ ye mun ye ni jamanaden min ka marifa bonya ni bɛɛ ta ye don min o bɛ taa fanga minɛ o t'an ka hɛrɛ ye dɛ Ala k'an kisi o ma. Ami bon d'accord an bɛna Amadu Koyita fan fɛ 2023 voilà donc e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ pour que mɔgɔw se ka bila. ok yanni k'i ka 2023 question jaabi n balimakɛ Sanba Kulubali ko politique mɔgɔw de ye jamana ci donc c'est très grave quoi un chef de parti politique je crois que ne bɛ fɛngɛ parti politique ɲɛmɔgɔw anw kɛra fond de commerce dɔw bolo n bɛ se k'o faamuya a m'a fɔ yɛrɛ dɛ a ko lɛ parti politique c'est à dire an bɛɛ bɛ Mali histoire dɔn quoi. mais a yɛrɛ sen b'a la dɛ. non c'est à dire que an ka bɔ nin dɔw kɔnɔna na n'an bɔra a kɔnɔ lagosiliba nin a tɛ foyi tɛ ɲɛ parce que a fɔra n'i y'a fɔ bi jamanaden caman b'a fɔ wa politique mɔgɔ c'est vrai u ka attente a bɛɛ ma se ka accomplir a bɛ na ni tigɛ gɛlɛyaw ni politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ ko politique mɔgɔw de ye jamana ni ci ne ko coup d'état min kɛra 2012 politique mɔgɔw de y'a kɛ yan ATT ma mun kɛ jamana nin kɔnɔ yan jɔn bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ ATT secteur bɛ a bolo da min na c'est vrai fɛngɛ kun daminɛna rébellion daminɛna mais il tenait à faire les élections pour que y'a fɔ cogo min na marifa kana taa jɔn ye coup d'état ko la o coup d'état de conséquence an t'o de kɔnɔ hali bi wa Alpha bɛna kuma min na en 92 o y'a sɔrɔ Mali y avait un pays mais il y avait pas d'état a se kɛra min ye ka institution sigi a se kɛra min ye ka ali kan ta k'a kɛ projet de développement ye a y'a seko kɛ gɛlɛyaw yɛrɛ fili yɛlɛ a baaraw la mais sɔrɔsiw ye fanga marali min kɛ Mali la politique ma kɛ koyi et puis fanga si ma kɛ Mali la n'a bɛɛ ma dilan ɲɔgɔn fɛ maintenant ne gɛlɛya minnu ɲɛna an b'o gɛlɛyaw ɲini k'o bɔ yen acquis minnu bɛ an b'o consolider
mais excellence est-ce que n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu fɛn fɛn a kɛra cogo cogo ɲuman b'a kɔnɔ juguman b'a kɔnɔ. n y'o de fɔ ala kɛlɛ dɔrɔn de ka fɛn bɛɛ tilennen don an ye bunadamadenw de ye i bɛ k'a ka san 7 kɔnɔna na gɛlɛyaw yɛrɛ a kɔnɔ a seko kɛra min ye fana a y'o kɛ an y'o de fɔ une nation a bɛ dilan dɔɔni de ka taa surtout n'an bɛ démocratie kɔnɔna na tu vois parce que démocratie on avait pensé pendant un moment que le processus était irréversible. Mais on se rend compte qu'aux États-Unis, ils ont 300 ans de démocratie. Maintenant, on cherche à traduire l'ancien président Trump. Et regarde ce qui se passe aujourd'hui au Brésil. Hein? Donc, c'est un processus. Il faut qu'on ait fait gɛlɛya mun yɛrɛ an b'olu bɔ yen mais an ka bɔ ɲɔgɔn la gosi la an ka na fɔ plateau kan n'an ye ninnu la gosi anw de bɛna code de popularité sɔrɔ ça ne sert absolument à rien ne b'o fɔ n bɛ se ka min fɔ fana an ko mun kɛra min ɲɛna je peux dire par exemple la normalisation de la grille salariale transition o kɛra ko ɲumanba ye o ye ko ɲuman ye il faut le reconnaître ni min ka ɲi an b'o fɔ mais ni min man ɲi grand frère y'a fɔ sisan nɔ souveraineté on a un budget de 2199 milliards de francs CFA de recettes on a des dépenses de 2800 et quelques milliards, près de 700 milliards de déficit en Bobomi. Bi, c'est vrai, il y a fort. Bi me consacrer sécurité là. Bref, il n'y a même plus d'investissement. Le BIC là, budget spécial d'investissement, tant qu'on marque, tant que richesse il m'a puis la première richesse d'un pays, ce n'est pas l'or, ce n'est pas le truc, c'est d'abord les ressources humaines. Et pas la grâce de ressources humaines, qualité bambolo malna. Mɔgɔ kalannen bien an bɛ so exemple dɔ ye mɔgɔ kalan ye tout le monde est donc anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni transition na nin kan ka kɛ an ka transition laban de ye cɛ dan ye saba ye dɔ kɛra 2012 dɔ kɛra 2020 dɔ kɛra 2021 maintenant an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn pour que n'an bɔra nin kɔnɔna na an kana don instabilité institutionnelle kɔnɔ tuguni pewu. Voilà les perspectives de 2023. N'i ye dɔw ɲininka non élection an bɛ élection ko kuma yɛrɛ fɔ mais an bɛ diɲɛ de kɔnɔ normes de pays non. Élection est moyen nga danaya da minka. Redevabilité bole là-haut. Redevabilité bole là-haut. Et ma danaya da mwaka. Mwaka bita kuma eto wala. Ulu nomena par décret. Munu be gouvernement na par décret. Munu be CNT là par décret. Ils sont redevables vis-à-vis de qui? Maintenant fanga be dima sini ala de boton. Anga barake chronogramme min fora. C'est vrai, le référendum be conseil au cas élection B, conseil de cercle B, conseil régional B, présidentiel B. N'a sur la forêt dominant, c'est indicatif. C'est l'occasion pour moi d'ailleurs de saluer le ministre de l'administration territoriale. Il faut reconnaître quand même qu'à Bangoulé, on a avec moi. On a avec moi, c'est vrai, fili rado là. On va se faire flic qui connaît qu'à mais ça, quand on a se qu'à nous, on a se qu'à moudeke. En 2023, on a mis constitution il fallait. Constitution façon du Madébéké, on voit qu'il a cadre là, en révision constitutionnelle. C'est une nécessité, c'est pas parce que c'est la transition. Alpha a tenté, à Galera Bolo, a tenté à créer le CARI. C'est-à-dire que souvent, CARI est réta. Est-ce que CARI là, tout ce qui est de sommité au Mali, toutes les forces vives de la nation, nous avons c'était unanime, mais l'écrasante majorité des Maliens, ces jours-là, ont apprécié le travail du CARI. Je crois que c'était le comité. Bon, nous avons quand même la Corée que tout au monde où il faut en tout au Bokadawa. Baranima Minkero la namo actualisé. Donc na fin d'automne boulot malin kata koufe ka klaka tema onka. Ne mo go no ko fone kana dinga marki anga bo konnana. Donc anga se ka fra nwanka. On ye malien de jamana ni kada be politique mo te mo go wéré politique mo go ye jamana dindi minko mfana ben joro fanga jamana kono nte technocratie bi joro fa société civile ba joro fa ni politique ta hakilna de bila mirna de bila yo projet de société de glam pour que jamana do nga dana ya daika e no reka kibila gushino ko pour mo jamana ci ama jamana ci bi ama jamana ci sin ante jamana ci lawi d'accord ambe baraka pour que jamana bo kala kono tugumna wa on politique mo on nga fra ni wanka anga bo kono ka nyini fana ni ya fofo kam war nyini na loi de finances là ne ko loi de to dire loi électorale là financement des partis politiques akuma fo le ba kono 0,25% des recettes fiscales. On a fait que la jamana kono anta di parti politique ma am loi abroger loi tika abroger sans recette fiscale bena awari na betami awari flene a parti mo ko gela be no ambe ba fo parti do de la gaje ko war ko malla no o te foigni a recette tararo na anto do nan kuma na ko no kam war ni na anti war ni na il faut pas affaiblir les partis politiques. Il n'y a pas de république sans démocratie, il n'y a pas de démocratie sans parti politique. Il faut renforcer les partis politiques pour qu'en France, on formé. Nous, a te dit, on abroge la loi.
Si on abroge la loi, tant mieux. Nous avons une loi qui est là. C'est pour que drogue fédérale soit partout. Que Javana Fangatola. Donc, on sait qu'il faut. Nous avons dans le cadre là, on a mis un assez de frères. Et à la fois, on est présent dans la main. C'est vrai, il y a la main, il y a la main. Non, sincèrement, tu sens que quelqu'un, il a la bonne volonté. Il a la très bonne volonté. Mais il y a l'entourage. Il y a l'entourage. Il y a l'entourage. On est souverain. Hachimi est candidat. Je crois qu'Hachimi a plus à gagner aujourd'hui. Comment terminer la transition? Comment organiser cette phase transitoire pour rentrer dans l'histoire? Une transition doit être neutre. Sa neutralité dépend de la réussite de la transition. Sinon, on a qu'à partielle. Président Samba, on a fait peut-être voilà. Amadou Goutaye, comment dire fort. Oui. Bon, Benika, famille tout à fait. Si en 2023, président Nema et Moudou. Yaninga c'est 2023 Maro plateau est équilibré mais c'est pas un problème. Non, nous avec un blasera équilibré de tout c'est avec fameux. Mais il faudra présent Goutaye. Akana yere na fara ko politique de jamananci wa mo intérêt tiré koy ni yaye an sara coup d'état la mo munun toñona 2020 na nere ba kono parce que baflabe on nambra la élection na campagne na gendarme couché ou kera ibe plainte do fo ite nyasura la mo inte se ka retiré koy an kan ka an barake to de jelema an politique mo note ka fo ko jamana in politique mo sentara a famba re politique mo de mais o ta bali ne parti nyamo de chema na tugo iba fo min kan ake abuke kanya mais o ta bali fene en politique mo anga je ka baraka nyogon fe al nambora 600 mantega de nyogoma ame doreke mais ça il faut reconnaître jamana in al ni malien nyininga mi demseni aba fo ko ni ko ki politique mo hal ni ka dugu almami o ba fo ki te mo nyana o te ko dugu ne ça c'est très clair. 2023 perspective là, c'est comme il faudrait. Mais frère Ninigal, vous avez pas l'air du dafa balia de faire parce que politique. Non, non, tiens nous bala l'air du dafa bala. Avec la présidente de la transition, il y a fait qu'à intervention dans les sociétés civiles mo sira. Dossier B qu'on y a été sekafo. Tiens nous kerania été sekafo. Et sekafo Edo, sekafo président Yedo, sekafo Ahmed Sodo, sekafo président Koitado. Malgré ok, mais en bas de dossier où je suis tout mis jamana en kono. Kodeni kunte koyi. Ambe ala de délire transition en nyuma ambeka jangan tekari nyoma. Wa dialogue ka créer président ou gouvernement ani jamana kono dewni nyokonche. O de bato ambe lafia. Mais président, moi dobe sanika kuma dima. Ekoko aya forci sa société civile fendo dossier dobe dasefa. Ni aka kuma do lajeni. Est-ce que talibo transition est-ce que talibo kono? Parce que quand vous dossier de Maninganga, quand il voit là, mais à ma fait quand même politicien, est-ce qu'il y a le programme où dira c'est talibé ou quoi? Ouais, bonnet c'est qu'à fond tali tout quoi parce que oui, mine c'est pas avec la baraque ni au défaut. Ali le 12 jeudi, donc ministre de l'administration territoriale est en partie Nyamoro Wole, année à Kankanyoin. Le 12 janvier là. Oh, le 12 janvier. Au bec référendum kanga organisé tout dit. Hal ni kasura un jabi dodi. Un partenaire yanga jabi di. Bara kanga ke toga mena. Donc il sait comme juger ni ma actier. Chronogramme bora. Ambe beka o datu suit nyoron fait. Ni mi wati sera ni yelema ko kabe do ala. Ambe ka lettre 7 communiquer que ku photo mi. Ambe communiquer que attention attirer. Kafo attention ni fin kunganga ke amaseka ke yala monde be oyanga barade voilà donc sécurité 2023 la sécurité kanga renforcer nyafo chamankera mais halbi malo mo be lafiala parce que ni sécurité té dunga fat seka sabati parce que mo tseka seneke mo tseka uka bara uke
2023 là référendum n'an y'a kuma fɔ découpage administratif min ni a ko bɛ sen na ni président yɛrɛ ko dugutigiw k'a lajɛ parce que a kɛra cogo cogo bɛɛ tɛ se ka na satisfait a bɛ fɔ ko yɔrɔ dɔ kun kan ka kɛ cercle ye ou bien dɔ hakili b'a la ka yɔrɔ kan ka kɛ cercle ye i bɛ taa sɔrɔ a ma kɛ cercle ye ou bien dɔ hakili b'a la ka yɔrɔ bɛ kɛ commune ye c'est à dire an bɛɛ ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n m'a fɔ n'u ko min ko k'o kɛ dɛ mais a kɛcogo ɲuman bɛɛ k'i sen don a la. mais dugutigiw ka mun de bɛ nin dugutigi ka mun lajɛ sisan voilà parce que an ma se k'o dɔn faamu hali bi a ko non dugutigiw mais munna dugutigiw jɔyɔrɔ bɛna kɛ olu ka mun de bɛ nin na. est ce que o tɛ ko la suma yɛrɛ. non dugutigiw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye ne y'a faamu cogo min o de ye n'a fɔra ko ne ka dugu kan ka kɛ commune ye o ka di ne ka dugudenw ye mais o tɛ liste la o tɛ liste la ne ka dugudenw b'a fɔ an tɛ sɔn anw ma sɔn a ma misali ça c'est juste un exemple donc ni e ka dugu tɛ liste la e ka faamu k'a fɔ ko Mali yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ liste la n bɛ kuma in faamu n'o sens de parce que n y'a lamɛn siɲɛ caman n kun tɛ salle kɔnɔ mais n y'a vidéo lamɛn siɲɛ caman pour que ka se ka donc faamuya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a lajɛ kalanko la an ye 2022 bɛɛ kɛ alhamdulilayi année scolaire ɲɛna donc 2023 in u ka kɛ acquis ye parce que Mali ye san joli de kɛ kalan kun tɛ se ka ɲa a ka ca dɛ donc 2022 ɲana a ka i banban an b'an profiter o yɔrɔ la k'a ka ministre de l'éducation fo pour que 2023 in na grève ninnu olu bɛ se ka jɔ cogo min ka tila ka UNTM fɛnɛ fo parce que n'i ye jateminɛ kɛ grève minnu kun bolodalen don olu sera ka lajɔ fɔlɔ o de y'a to 2022 in a sera ka sauver fɛn caman na an bɛ se ka min fɔ o de ye an ka kɛnɛyaso maakɔrɔbaw bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen musokɔnɔmaw bɛ yen u ka furakɛli hali bi minɛn minnu ni u sanna 2022 la minɛn dɔwɛrɛw ka san 2023 la minnu ni mɔgɔw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na olu bɛɛ n'i ye a lajɛ terrain kun ye mankan bɔ parce que a fɔra ko yanni 2002 ka ban ko terrain bɛ wuli terrain ye voyage kelen kɛ ka taa Kayi nka filanan ma kɛ donc a bɛ ɲini président fɛ parce que olu bɛɛ de bɛ jamanakɔnɔdenw lafiya a b'a to économie bɛ tourner donc terrain ko nin ale bɛ se ka lajɛ togoya o togoya la président ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la président ko ni transition in ɲɛna ou bien n'a tiɲɛna ko kɔrɔ ko jeunesse de tiɲɛna a k'a lajɛ jeunesse bɛ se ka valoriser togoya min na jamana in kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ Mali chômeur ka ca diplôme bɛ mɔgɔw bolo mais i bɛna ye mɔgɔ min bɛ baara la bi a ka dɔgɔn donc a k'i janto jeunesse la pour que 2003 bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ se k'olu de fɔ. d'accord an bɛna dɔgɔtɔrɔso fan fɛ ma bɛɛ de sigilen bɛ e ka kuma bɛɛ mun ye sɔrɔko ye parce que i b'olu dɔn pima donc ɲininkali yɛrɛ bɛ 2023 dɔgɔtɔrɔso e bɛ se ka mun de fɔ vraiment ka mun de kan ka kɛ pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min. o tɛ san kelen baara ye koyi o ye san caman baara de ye i b'a dɔn Mali ye jamana kɔrɔ de ye ni an n'a ta indépendance yɛrɛ gansan ma n'a y'a sɔrɔ adamaden kun don san 62 an kun b'o de sɔrɔ i y'a dɔn o tɛ dɔɔnin ye adamaden si la alors ne mana n sigi kuma dɔ ka kow lajɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n ko kuma n ko tile wɛrɛ de bɔra Mali kɔ o kuma tile kelen min b'an kunna kabini diɲɛ daminɛ o tile kelen de tɛ yan parce que kuma dɔw de bɛ yen i b'a fɔ ko foyi ma kɛ sisan de ko bɛɛ bɛna daminɛ jamana tɛ se ka jɔ o ko sugu kan o kuma sugu kan anw b'a la ko an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ta la a bɛ komi sisan Modibo tile la 1960 ka na se 1968 o dɔrɔn de tun ye souveraineté ye fɛn fɛn kɛra o kɔfɛ o si ma ɲɛ sisan an bɛna souveraineté reconquérir d'abord Modibo tile ale de ye indépendance d'an ma bɛɛ b'a bonya o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman ma wolo an y'a gɛlɛyaw ye
hali dumuni tun tɛ Mali kɔnɔ waati dɔ la article de rationnement de tun bɛ Mali kɔnɔ waati dɔ la anw denmisɛnnama coopérative tun bɛ Bamakɔ kura anw tun bɛ taa si ni dugu jɛra u bɛ coopérative dayɛlɛ i b'i ka ticket de rationnement di u bɛ malo kilo 30 d'i ma tigatulu dɔɔni ani sukaro dɔɔni mun y'a kɛ parce que an ma se k'a dɔn an se ye min ye Modibo y'a dɔn patriotisme tɛ tɛmɛ ale kan mɔgɔ tɛ sɔrɔ mais a ye sira min ta k'a fɔ k'a bɛ Mali ka indépendance consolider usine caman b'an bara yan Modibo de y'a jɔ mais a ma a kɔfɛla gɛlɛya faamuya k'a fɔ ko bɛnbɛn sugu dɔ bɛna kɛ o se tɛ Mali ye o de fili y'a sɔrɔ jamanadenw commencera kuma min na ka kuma a yɛrɛ siranna a ka armée a ye ministre populaire dayɛlɛ n'o ministre populaire n'o ye tasuma da denmisɛnninw kan hali n'aw bɛ dutigi min na su fɛ u bɛna minɛ ka taa n'aw ye o de ma kun armée fɛ o de mana kɛ coup d'état ye wa o coup d'état Musa Tarawele nana a ma san 23 de kɛ n'i ma fili o san 23 an ma gɛlɛya sugu bɛɛ kalo 6 mɔgɔw tɛ sara o ma kɛ wa jamana nin kɔnɔ sɔrɔdasi fanga tun tɛ an tun bɛ kalan na Faransi an bɛ se ka kalo 6 kɛ bourse ma sara an ye moyen ko so bɛ kɛ ka kalanw kɛ o de mana laban ni jamana bɔra n'o nana kɛ démocratie ye wa démocratie nali hali Musa Tarawele yala Modibo bɛɛ sɔn n'o ta ma dɛ k'o tun ye patriote Musa Tarawele n'a ka ko o ko le 20 juin 1990 ni Faransi président François Mitterrand a ye farafinna jamana bɛɛ dayɛlɛ ko sisan aw bɛ yɛlɛma aw bɛ taa démocratie la n'o tɛ an bɛ Faransi ka aide tigɛ jamana ɲɛmɔgɔ 37 de tun bɛ yen Musa Tarawele kelen de kumana a ko aw tɛ se k'a fɔ anw ye an ka kan ka min kɛ aw t'an ka jamana dɔn ka tɛmɛ an kan est-ce que o tun dalen don Faransi kɔrɔ wa Jacques Chirac nana fanga la Alpha tun bɛ yen a ma taa Dakar ko jamana mɔgɔw kana ko kɛrɛfɛ mɔgɔw kana Alpha ma fɔ ale tɛ taa a tun dalen don Faransi kɔrɔ wa ADD nalen u m'a fɔ o y'a sɔrɔ u bɛ Gbagbo nɔfɛ ko BCEAO ko ordre kana di ko ka transfert kɛ Côte d'Ivoire pour que Gbagbo kana se k'a ka fonctionnaire sara ATT ma sɛbɛn k'a di BCEAO directeur ma wa Sarkozy dun tun y'a demandé o Sarkozy kelen m'a ka ministre de l'intérieur bila Brice Hortefeux o kana Mali kɔnɔ ko loi de l'immigration an ka o coopération signé pour que n'u b'a fɛ k'an ka mɔgɔw fili kɛnɛ ma ATT m'a fɔ a t'a signé n'a dimina k'a ka ɲɔgɔn ta o fana tun dalen don Faransi kɔrɔ wa an ka sabali quoi Mali a ma daminɛ bi a tɛ laban bi an bɛ ko kɛ ni hakili de ye k'a fɔ k'i ni mɔgɔ bɛ baara la o ni i y'a ka jɔn ye o tɛ kelen ye hali i ka baarakɛden t'i ka jɔn ye i ka baarakɛden i b'a sara kalo la a b'i ka so fura a b'i ka fini ko o kɔrɔ tɛ k'i ka jɔn don n'i ye ko dɔw k'a la n'a taara justice la ni justice bɛ marché o b'i minɛ donc coopération ça veut pas dire fin donc Mali ka kan k'a lajɛ i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ diɲɛ tɛ Mali kelen n'an y'a lajɛ anw bɛ kɔfɛla la an ni mɔnɛ de bɛ ɲɔgɔn na parce que an b'a ye baara min bɛ kan ka kɛ o on voit mais pourtant partenaire kelen ninnu de don partenaire kelen ninnu de don mais dɔw sera ka o partenaires k'a kunbɛn k'u ka jamana jɔ u bɛ kan k'u ka jamana jɔ Togo ça marche Bénin ça marche Côte d'Ivoire ça marche Sénégal ça marche Malien fɛn fɛn n'a ka d'a ye ta ni min nana fɔ ko tiɲɛ tɛ o kana fɔ k'an bɛ so ye nkalon tigɛ anw bɛ min bi donc fo ka ko kɛ ni hakili de ye ka ko kɛ ni hakili ye an ka sabali ka mɔgɔw lamɛn minnu bɛ faamaw nɛgɛ anw de ye nin ye dɛ anw de bɛ se ka nin kɛ dɛ a bɛɛ ye place ɲininaw de ye ni mɔgɔ mɔgɔ ye conseil d'i ma n b'o de conseil di n den ninnu ma ni mɔgɔ min nana fɔ k'a kɛ i miiri fɔlɔ ale yɛrɛ ka intérêt ye mun y'a la n'i y'a ka intérêt don bɔ ka da ka bɔ a la i b'a ye k'a tɔ man ca ni volonté kɛr'i la cogo o cogo u b'a fɔ i bɛ kan ka min kɛ i k'o kɛ mais i tɛ se ka min bali i k'o sɔn o ma diɲɛ ye kuntan kelen de ye bi diɲɛ bɛɛ de ye kuntan kelen ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko e kelen isolé don k'e bɛ diɲɛ dɔn o ye yɛrɛ nɛgɛkoba de ye
an k'o dabila o de ye e bɛ aw mun bɔ histoire dɔn mun ye empire du Mali yɛrɛ ci a ma k'o de ya Sunjata y'a jɔ a tun bɛ bɔ Ghana ka taa fo Sénégal dan na Guinée fan dɔ b'a la Côte d'Ivoire fan dɔ b'a la fo Gambie Sunjata bɔra yen mun nana o kɔfɛ ka mun nana o kɔfɛ olu taara ka taa kɛlɛ caya fan bɛɛ fo ka taa Tɔnbukutu yan fan fɛ jugu farala ɲɔgɔn kan o de ma kɛ déclin de l'empire du Mali donc an k'a dɔn an se ye min an bɛ se ka min kɛ k'a fɔ a ye nin ye kuma bɛɛ ban k'a fɔ n'i ye jamana fɛn fɛn ɲɛna n'i ye jamana fɛn fɛn ɲini ne bɛ se ka kuma yɛrɛ k'a man ne ye mais ne ɲɛna n'i ye ne yɛrɛ ɲininka yɛrɛ fɔ tɛ Malien voyagera ka tɛmɛ a ka dɔn parce que ne kun ye institution internationale dɔ directeur ye jamana 77 Afrique Caraïbes Pacifique ani Union européenne 25 o t'a b'a kalama fo ne ba ni avion kun kɛra binna yɔrɔ la ja bɛ tigɛ ko kɔrɔ y'a den t'a kɔnɔ ko ne ka baara kɛra ko ka don kulun kɔnɔ ko m'o de fɔ donc ne ye diɲɛ jamana mɛnna ka dɔgɔnin bɛɛ ye u b'a fɔ a ma ni a y'a tabi Google kan 2000 personnes ne y'o kɛ donc n y'a lajɛ ko kelen de dɔrɔn de don jamana bɛ jɔ ni ko kelen de ye hakili a fɔ o ma vision ressources humaines y'o de fɔ ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini k'u bila place ɲɛnamaw na u ka baara kɛ jamana si tɛ don kuma la jamana si tɛ don huwawu la baara sɔgɔmada baara tilegan baara su baara. Vraiment comme kɛnɛ filɛ nin ye waati mun dira donc an bɛ kuma di fɛngɛ ma donc ale yɛrɛ fɛ sisan monsieur Samake comme tu es là vous avez 4 minutes conclusion ka kuma mun b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma voilà. Ayiwa n bɛ aw fo baro a yiriwara voilà donc ko sa 4 minutes di ma an ye hakilina dɔw tɔmɔ a kɔnɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi n y'o de fɔ k'a fɔ halisa jigiya dɔ bɛ ne ye jamana ko in na an ye an consacré malidenw dɛmɛni de kan Amadu So y'a fɔ an bɛ bɔ ka bi min na bi wajibi tɛ mais Mali n'o ka kan politikimɔgɔ minnu bɛ n'an y'an fara ɲɔgɔn kan don o don ne y'a ye ko politikimɔgɔ bɛ kuma na an tɛ ka taa an ka duko kuma fɔ an tɛ ka taa an ka musoko kuma fɔ an bɛ ka taa jamana kuma de fɔ an b'an ka du bila ka yala jamana in kɔnɔ ka taa jamana kɔrɔ n'a tilebi la ka mɔgɔw hakilina dɔn ka mɔgɔw hamina dɔn ka mɔgɔw kunkilenna dɔn donc an b'o kɛ jamana jɔ de kama n'an bɛɛ bilara bɔrɔ kelen kɔnɔ k'a fɔ ko politikimɔgɔw tɛ fɛn ye anw bɛɛ cɛsiri la a bɛ anw fari faga jɔnko ala politikimɔgɔ bɛɛ ma dankari jamana in na f'an k'o fana fɔ mun ye dɔ kɛ a y'a fɔ k'olu ni ce mais baarakɛla ni baarakɛbali k'a fɔ aw bɛɛ fugari o baara ye mun ɲa donc an kana bɛɛ bila bɔrɔ kelen kɔnɔ ka bɛɛ gosi transition jugu tɛ ne ye Mali jugu tɛ maliden ye an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira n'o kan ɲi k'a fɔ a karisa ye jamana in jugu ye jugu tɛ jamanaden na n'i ye Mali jugu ye i bɛ t'i sigi min donc an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in ressource fɔlɔ o y'a jamanadenw de ye mɔgɔ fili sunukun tɛ yen ko jamanaden dɔw man ɲi k'an k'olu bɔ jamanadenya la o ma de ka kɛ fɔlɔ donc an k'an ɲɛsin fɛn mun ma jamana in yɔrɔ dɔ tɛ kunkari ka tɔ bila ka taa ba tigɛ donc a fɔra k'an bɛɛ sago ye mun ye ba tigɛ ko ɲuman donc maliden si kana to kɔ o kama anw bi cɛsiri la ka transition dɛmɛ a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen transition ka kalanso jɔta ka dɔgɔn an b'a senkɔrɔma tintin an bɛ kalanso jɔ transition ka jibulo jɔta ka dɔgɔn parce que jamana in ka bon an b'a dɛmɛ an bɛ jibulo jɔ an tɛ ministre ye an tɛ président ye an tɛ jamana budget kɔnɔ mais an b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamanadenw kan bon mɔgɔ min b'o o taa ni ka segin na d'ailleurs je profite pour que k'aw bɛɛ invité sini Sibiribugu la an kɛlen bɛ ka kilasi 3 jɔ ka denmisɛnninw bɔ Guakɔrɔ don na ka d'u ma o ye anw seko dɔ ye jamana ko la bɛɛ ni seko de don
ko ni wara y'i gɛn i b'i sogona boli kɛ bɛɛ dan y'i se an bɛ se ka évaluer an bɛ se ka apprécier karisa y'a kɛ a ma ɲa karisa bolicogo ma ɲa karisa bolila a ma taa yɔrɔ jan mais jamana jɔ la fo an ka mérite de gɛlɛya karisa ye mun kɛ jamana in kɔnɔ fo an ka waleɲuman dɔn fana caya service public jama foroba baara n'i taara togoda la muso kuntigi tɛ kɛ fugari ye cɛmisɛn kuntigi fugari tɛ bila olu ɲɛma donc jama ɲɛ baara ye kisɛya de tubabukan na a bɛ fɔ rien ne gêne ceux qui sont paresseux que la présence de ceux qui travaillent donc mɔgɔ si tɛ se ka anw dusu faga Mali baara la u y'an gosi bere la o u ye kan o kan fɔ faso in jɔli baara an b'an k'a kan parce que faso fila t'an ni Mali tɛ donc ne b'o fɔ kan hakilila tigɛ n m'a fɔ transition ɲɛmɔgɔ ye seko dɔ banna hakilina dɔ banna an b'a fɛ k'a fɔ a ye ni jamana ko don jamanaden man fusa jamanaden ye tenintigi t'an bɔ ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔfini t'an bɔ ɲɔgɔn na politiki tɔgɔ t'an bɔ ɲɔgɔn na an bɛɛ de ye maliden ye ala ka jamana in bɔ nɔgɔ la ala ka dun ka fa sabati jamana in kɔnɔ ala ka miliyɔn kelen san o san ala k'o nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ye donc n bɛ dakurunya laban min fɔ o ye anw ka tɔndenw ye n'o ye PACP ye n bɛ sanbɛ foli ɲɛsin olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamanaden bɛ taa fɔ a ka kan PACP tɔnden bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ a kanubaga bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma halisa an k'an cɛsiri jamana jɔ la an kana an kɔfilɛ an kɔrɔfɔbagaw la an kana an kɔfilɛ an kɔtɔrɔmabɔbagaw la anw ka taa dɔrɔn Mali jɔko de don ala sago aw bonya candidat 2000 Yaya Samake comme d'habitude présidentiel ayiwa présidentiel comme a ma boloda fɔlɔ non comme a bɛna boloda mais ça voilà i bɛ kɛ candidat ye wa comme an b'i dɔn ka jamanakɔnɔdenw bɛ se ka o bɛ n ka parti bolo n'o don sera an b'o kuma kɛ mais ne ka jamana baara lelen tɛ politique baara la maliden bɛɛ kan k'i cɛsiri min ye karamɔgɔ ye o min ye sanubɔla ye o mun ye sɛnɛkɛla ye o mun ye bagangɛnna ye o an bɛɛ de kan k'an ta kunni minɛ k'o laja an bolo ni élection waati sera an bɛ élection kɛ mais ni élection banna faso jɔ baara de bɛ daminɛ d'accord donc an kɔni bɛ o cadre kɔnɔ bɛɛ ka an nɔ lajɛ a ye politique mɔgɔw taabolo lajɛ u bɛ ka mun de kɛ u ye mun de kɛ ko an bɛ sini dɔn kunun de fɛ d'accord Amadou Goïta voilà kuma b'e bolo non kuma diyara n ye ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kuma ye to de n'i ye dɔ ta dɔ bɛ bɔ a bɛ se ka an ka kuma kɔnɔna na an ye dɔ fɔ min ma taa dɔ jimi sira fɛ o ka yafa n ma faso ko kuma de don k'an ɲini 2023 la ala k'a to parce que an bɛ yɔrɔ min na bi 2022 la école ba kelen ne kɛmɛ wolonwula ni bi duuru datugulen kun don 2022 la denmisɛnnin ba 750 000 enfants olu ma taa école la 2022 là, 1 500 000 de Maliens soit réfugiés, soit déplacés, soit apatrides. Quand il y a Allah Ta'ala fait 2023 là, on école so ka se ka dayele parce que jamana chite bon ngona ne kanante. Aux 750 enfants, on ka se ka deme, on ka kanake. Quand il y a 2023 maintenant parce que kananga jamana kono. Quand il y a Allah fait gaw kun bɔra ka manifester menaka kun bɔra ala ka fanga di an ka sɔrɔsiw ma pour que o ɲɔgɔn manifestation kana kɛ tuguni. Quand il y a un engagement monota, nous y a un rituel constitutionnel là, parce que pour que ça se fasse, il faut un référendum là, un mique loi électorale qu'on a. En gros pour que le référendum il faut demander à 6 mois en avant de l'âge. On est à 3 mois du référendum, on va se faire on a une donc loi électorale modifiée pour que le délai se fasse, respecter. Donc quand il y a la falibi, on a qu'à n'ani pesquer jamana kono, on a qu'à ver bolo mais qu'à barala. Allah ka an bɛɛ dɛmɛ ni sago jugu sago ala ka sago an sago d'a ma mali ni an bɛɛ de ta ye an bɛɛ bɛ taa ka mali de to yen fo ni ala yɛrɛ y'a décidé cogo min na donc fasoden ɲuman tɛ yen fasoden jugu tɛ yen maliyɛn de bɛ yen bɛɛ n'i hakilila bɛɛ n'i miirina n'an y'o faamuya dɔrɔn an bɛ taa ɲɛ fanga bɛ minnu bolo bi ala k'a tali fanga d'u ma ala ka kunnaja d'u ma
o duwawu kɛ ka bɛɛ fo n kɔrɔkɛ n dɔgɔnin ani ye président Samba voilà n dɔgɔnin Samba ye ne peut-être an si bɛ se ka taa ɲɔgɔn na mais i ye mɛnkɛ n ba ye Samake ye d'accord Samba voilà oui toujours n bɛ segin ka aw fo 2023 ni ka duwawu kɛ surtout anw jeunes a fɔra anw ye sini ɲɛsigi ye mais an mago bɛ bi yɛrɛ de la parce que ni bi ma ɲɛnabɔ sini tɛ se ka sɔrɔ k'a ɲini président fɛ président de la transition fɛ a ka dayɛlɛ maliyɛnw ye a ka dialogue renforcer c'est très important parce que ni kuma ɲɔgɔnya tɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bisikiw ka ca tiɲɛniw b'a kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ yen jamanaden ɲumanw de don u b'a ɲini ka jamanakuntigi ye waati dɔ t'a sɔrɔ sɔrɔli man gɛlɛn hali an yɛrɛ y'a ɲini ka yeli kɛ u tɛ jamanakuntigi ye nka o ye fan wɛrɛw ye mais i bɛ taa sɔrɔ yeli ninnu ma nɔgɔn bon jamana tɛ se ka jɔ o kan donc u ka 2023 in kɛ dayɛlɛli ye pour que olu yɛrɛ ye layidu minnu ta a layidu ninnu bɛ se ka timɛ cogo min ka appel lancer n ka parti militant ye 2022 la baara caman kɛra comité 15 sous section 600 ani 14 section 43 baaraw bɛ sen na nara kɛra jeudi janvier na yɔrɔ wɛrɛw bɛ kɛ hali bi k'u cɛsiri parce que an b'a dɔn transition laban a laban ye élection de élection bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ i labɛnnen don parti président minnu bɛ plateau nin sanfɛ k'u fo débat in kɛra bonya ni karama kɔnɔ nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi hali ka ɲɔgɔn ye waati dɔ wɛrɛ an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sujet dɔ wɛrɛw débati minnu ni tɛ kelen vraiment nisɔndiyara merci beaucoup. D'accord. Docteur Ambessou, voilà, en tant que le doyen, donc on veut kumakan laban di i ma. Ayiwa n cɛ ni baraji Ouais. ne b'aw fo n bɛ n dɔgɔkɛw fo u ye hakili ɲuman minnu fɔ je crois que mɔgɔw y'a mɛn an kɔni an bɛ min ɲini hali bi an ka se ka an cɛsiri pour que fɛɛrɛ fɛɛrɛw bɛ kɛ jeliya bɛ tigɛ ka mɔgɔw ka dumuniko lasigi fɔlɔ n y'a kuma mɛn n'i ma fili premier ministre Choguel yɛrɛ de da a ko Asimi président Asimi a y'a f'u ye ko an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ ni fɛn tɛ mɔgɔw kɔnɔ u t'a mɛn donc o sira kan an ka se k'an kɔn kow ma parce que n'i y'a lajɛ a bɛ sɔrɔ ko ɲinan dumuniko bɛ sɔn ka gɛlɛya parce que ma da la komi angɛrɛw mana joona ni ɲɔ ani malo ani kaba ani dunfɛn caman ma da la n'u ɲɛna kosɛbɛ n'o y'a ye fɔ sisan ko sɔrɔ bɛrɛ tɛ jamana kɛsuba yɛrɛ la pour que ka fɛnw san donc o fɛɛrɛ dɛ fo k'an k'an sigi joona de o bɛ kɛ cogo min na k'o sira minɛ o fɔlɔ ye filanan min yɛrɛ bɛna Mali koɲa nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ ne ka miiri la n'an t'a fɛ k'a fɔ ko an bɛ segin kɔfɛ tugun parce que mun bɛna ni segin kɔfɛ ye élection tɛ kɛ ka ɲɛ wari de bɛ élection gagner Mali la ni wari ye nin fana élection gagner a y'a sɛbɛn k'a bila ko ne y'a fɔ aw ye a bɛ segin a ma donc fo ka fɛɛrɛ de ta mɔgɔ minnu ye jamana wari suɲɛ ni bolo ma se ka da u bɛɛ kan n'o dɔw tɛ se k'u présenter nka u bɛ se ka wari di mɔgɔ wɛrɛw ma olu k'u présenter o la fo k'o bɛɛ de ɲini k'o dɔn k'a lajɛ fɔlɔ dossier bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan n m'a fɔ a daminɛ mais k'a fɔ ko dossier avancera u ka loi électorale rectifier k'u bɛɛ sen bɔ a la o fɔlɔ ye ka tila k'a fɔ ko budget mɔgɔ si kana dɛmɛ nin miliyɔn hakɛ kan ka tila ka moyen kɛ k'a vérifier ni a y'a sɔrɔ i ye tɛmɛ e sen ka bɔ a la pour que mɔgɔ jɛlenw mɔgɔ lafaamuyalenw mun o dɔrɔn de ye bɛ se k'a to ni Mali bɛ lafiya mɔgɔ kelen ko tɛ dɛ a bɛ fɔ équipe de don
ni mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ nɛgɛ ko e kelen bɛ se ka ko kɛ i tɛ se fo ka fara ɲɔgɔn kan de ka mɔgɔ ɲɛnamaw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka jamana lafiya ne kɔni aw da sera kuma dɔ ma ko yala président min est présenté ou bien été présenté malien de comme tout le monde n'a qu'à la qui présenté loi électorale min dilan na o b'a permettre mais n'a ko ko n'a kun bɛ ne de ɲininka a tɛna ne ɲininka donc ne bɛ se k'a jaabi fɔ yan ne b'a fɔ n ko a ka muɲu tɔgɔ min b'a la a n'o tɔgɔ ka taa a ye baara min daminɛ n'o ye ka ji di mɔgɔw ma ale kelen de jɛra a sara kɔ jamana u si m'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana na ne bɛ dɔ bɔ n sara la o ale kelen de ko a b'a a moitié a b'a kɛ ka fourage kɛ ko k'a ye min fourage min kɛ bi ka 200 ɲɔgɔn bon donc o tɔgɔ b'a la a ka élection organisée ka ɲɛ ka taa n'o tɔgɔ ye walahi n'a y'a kɛ maliyɛnw de bɛ tila ka wuli ka taa ɲini k'a kan segin ka na dumuni siga t'a la a k'o kɛ a ka élection dilan k'a ɲɛ pewu a ka muɲu a si ye ca joli ye 40 dama dɔ donc temps b'a bolo a bɛ se ka segin san 5 a mɛnnenba ye san 10 ye a tɛ y'o de kɛ o donc vraiment ni mɔgɔ hakili ɲuman sɔrɔla jamana kanu bɛ mɔgɔ min na i bɛ conseil de dɔ ma i bɛ ladili de dɔ ma k'a bila sira ɲuman kan a kana place ɲinina ninnu ka kuma lamɛn a ka élection gɛrɛ ka ɲɛ u ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini ka jamana confier dɔ olu bɛ tila ka segin ka n'a tɔ laban. Vraiment, Bouakar, Korofote. Donc maintenant, monsieur Yesamake. Donc vraiment, Ambi Foukosebe, Ayi Woulé, il n'y a pas de problème. Donc vraiment, Ambi Nikatondo. Il faut merci beaucoup pour l'invitation. Amadou Gouta, vraiment, on a bifo en tant que président. Voilà, Amadou Gouta, d'accord. En tant que président de ton parti, il n'y a pas de bifo, il n'y a pas de problème. Vraiment, merci. Monsieur Sama Koulibaly, en tant que président du parti Nema, en France, il n'y a pas de problème. Merci. Ça, j'ai oublié le grand frère. Vraiment, merci beaucoup. Il y a Kenegame Doke, avec qui vraiment, merci beaucoup. Bouakar, il faut que la mambi à ma couche. Kosɛbɛ Bokele i ye bɛɛ fɔ ka ban an bɛ segin ka bɛɛ fɔ kura ye u b'a fɔ bamanankan na ko olu tɛ tigɛ a ka magoya la fo n'a donna misiri kɔnɔ donc o la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn donc ni Ala sɔnna ma kari nata tuguni an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min ye jɛmukan wɛrɛ kan min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka bɔ dibi la cogoya min na kunnafoni lakika ka Seri Fula tele jabaranin kan ka wuli ka bɔ kɛnɛ kan mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bɛɛ bolo an bɛ taa Bangouni na mun ye la direction générale Ousmane Sogore monsieur le directeur an b'i fo kosɛbɛ ka ressources humaines ani la direction commerciale k'o bɛɛ fo puis n bɛ taa Fadi ɲɛmɔgɔw conseil d'administration k'o bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Moriba Buya mun ye responsable technique Buya Kulubali k'a fo Mohamed Keita le mot ne b'a fɔ ma ko le russe vraiment an b'a fo donc n'o bɔra Adama S Kulubali k'a fo ka GMT k'ale fana fo mun ye Abu officiel ye k'a fo an bɛ se ka taa régie la Kamale Kɔrɔnani bɛ yen Koce Jara NB Aboubacar Traoré NB k'a fo ani Didi Bokoum ani Chaga Kulubali ka baarakɛla fɛn o fɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen fo an bɛ chauffeur ni gardien sɛgɛbalu an se ka ɲinɛ olu kɔ a bɛ jɔn fɛ Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an y'a fɔ bɛɛ bɛ da olu kɔfɛ donc u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ fɛnɛ donc u bɛ da bɛɛ kɔfɛ u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ ani gardien Cɛkura ani Musa an b'u fɛnɛ fɔ Musa Jara ko n'i y'a mɛn ko dugawu bɛ kɛ sɔgɔma sɔgɔma musokɔrɔba de bɛ dugawu kɛ donc an b'an ka musokɔrɔba fo Asa Sɛnbara k'i fo Aminata Sɛnbara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara Bouaké k'ale fana fo Pamina Simunu k'i fana fo mun ye Madame Touré Jɛnɛba Konate k'a fo Nasir Kuyate k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ Dramane Traoré Banama place la ani Abdou Karim Bagayoko la police de Zegoa ani Zegoa baarakɛla fɔ polisi fɛn o fɛn bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ Folona garde fana kɔ k'ale fana fo mun ye la marque Smart olu fana fo n'o tɛmɛ ka an b'an bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ ni Ousmane Chérif Madane Aïdara ye waati na a bɛ wulikajɔ la Faransi ani Italie ani Espagne donc an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔba ye Ala ka a ɲumansigi vraiment puis tɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment merci beaucoup a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ Inch'Allah merci bien on va prendre les photos